Jamana sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila. An ka client aw ni ɲankuma. Yurugu in tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca. Bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna. Bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan. Jeu et pari o ye mun ye? O ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye. I mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini. I kana i ka gurula kodi don k'a valider. Ayi, barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret. Ayi, Orange Money ka baara to ye. A y'a hakili to aw yɛrɛ la. A y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen kuru la. Orange Money bɛ yan aw de kama. Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na. O de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na. K'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari. Cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O de kun don aw ni ce. Orange Money. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ k'a fɔ sawɛna sa ko ni Ala sɔnna ma bi sɔgɔmada in na an ka kunnafoniw olu bɛna taa yɔrɔ min na o ye jɛkulu min kun sigira sa wari min bɛ ka ta an ka telefɔniw kɔnɔna na ni o y'an ka 20 n'an ka 5 ye k'a wari a sera sefa wari miliyari 34. Jɛkulu min sigilen a kunna ale ye a ka kɔmasegi baara kɛ jamanakuntigi ye nin kalo in tile 14 yamaruya dira sa ko min ye miliyari 34 na ko ka miliyari 24 ta ka di énergie mɔgɔw ma an na an da don o la. Wa fana min ye gouvernement ye a ko ni Ala sɔnna ma espace AES kɔnɔna na u bɛna na passeports bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye ka carte d'identité biométrique k'olu fana bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye. O ko hukumu kɔnɔna na sa ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ Dawudu ale y'o lata kunungo conseil des ministres la min sɔrɔla la an na o fana ɲɛfɔ aw ɲɛna ka conseil des ministres yɛrɛ fana tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ɲɛna. Gawokaw fɛ yen taji sɔngɔ dɔrɔmɛ 60 bɔra a la sabula litiri kelen tun bɛ 260 la nin waati in na u y'o yɛlɛma k'a kɛ 200 ye dɔw bɛ k'a feere 220 min ye taji ko ye sa an n'an da don a la Gawokaw olu fɛ yen. Gouvernement ko jate kɛ n'a ye tuguni feerelikɛla si Mali kɔnɔ i ka feerefɛnw sɔngɔ i k'a dulon i ka butigi kɔnɔ. Faso ka baarakɛdaba fana ye bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn sɔngɔ bɛ a la ni maaw bɛ taa baara kɛ a la n'u kan ka taa a ɲini faso ka baarakɛyɔrɔ la ko ka affiche kɛ k'a nɔrɔ k'a fɔ ko tɛmuru sɔngɔ ye nin ye certificat de nationalité sɔngɔ ye nin ye n'i nana consultation na yan n'i bɛ don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ nin y'a sɔngɔ ye nin fura ye ni nin baara in kan ka k'i la nin ye nin sɔngɔ ye ko k'a nɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ
an polisiw ta bɛ nɔrɔ mini minnu b'an ka carte d'identité minɛ sira la n'u bɛ wari minɛ k'a bila u kun olu bɛn'o nɔrɔ wa gouvernement ka nin miiriya in ka ɲi keba nka an ka problème de ye min ye suivi de tɛ yen maa si tɛ wuli ka tila ka taa nin lajɛ digitalisation ko daminɛna ko mɔgɔ k'a sara polisiw ye a ko bɛ cogo di bi jɔnni bɛ k'a lakɔlɔsi gouvernement ka hakili to o yɔrɔ in na pour que a ka baara minnu n'a bɛ ŋaniya minnu ta olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na Musa Mara halisa ale ma taa n'a bila dɔn sabula kunungo a bɔlen kɔ bisi la u taara n'a ye min ye procureur Amidu Idrissa Ture fɛ yen o fana y'a ɲininka k'a bila ka taa a ka so nka min ye ko tɔ bɛna kɛ cogo min procureur ale ma dantigɛli kɛ Musa Mara yɛrɛ bɔra ka kuma mun fɔ o ye k'a fɔ sa ko bɛna to sen na min ye maître Muntaka Tali ye ale farala ko in kan sabula ale ye ŋaniya ta ka kɛ Musa Mara ka avocat ye kunungo u taara bisi la ɲɔgɔn fɛ ka tila ka taga fana procureur Ture ale fana fɛ yen jamana kɔnɔna na sa min ye kibaruya minnu bɛ yen an nana an da don la sɔgɔmada in na maa welelen bɛ an bolo min ye faleya kɔnɔna na gouvernement ye maa min sugandi ale ka kow ɲɛnabɔ n'o o ye gestionnaire des affaires courantes ye maire jɔyɔrɔ bɛ maa min bolo bi faleya kɔnɔna na Alhaji Keyita ale b'an ka kumaso kɔnɔ yan n'Ala sɔnna a ma an ka baabu kɔnɔna na an n'ale bɛna masala yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ waleyaba minnu kɛra faleya kɔsa in na an n'a a sogin a la fo ka taa kibaruyaw olu kuncɛ Falaye nin y'an donkan ye sɔgɔmada in na. Bi sɔgɔmada in na Falaye Keyita ani Keba Jalo olu de bɛ nɛgɛw la yan kamera ale ni console yaasa ka se ka fili bɔlɔlɔ sanfɛ bamananw ko dugubila ka fisa laadawuli ye sɔgɔma o sɔgɔma ni alamisa kɔni sera an bɛ kuma di maliyɛnw ma kuma tɛ bi an bɛna na kuma di maa minnu ma o ye maliden minnu bɛ Moritanikaw fɛ yen degun minnu b'u u kan u y'a yira k'a fɔ ko a ma ban dɛ ko hali muso kɔnɔma dɔ u y'o badɛbɛ dasi fo ka o kɔnɔ tiɲɛ nka min ye layidu minnu kun taara waleya minnu kun fɔra ni Moritanikaw tun y'o layidu ta an ka jamana ɲɛmaaw ye maliyɛn minnu bɛ Moritani ko a si ma bɔ a sira fɛ wa degun dɔ bɛ ka fara a kan don o don maliyɛnw bɛ ka cɛ ka taa fili an ka jamana ani Moritani dancɛ la an ye an balimakɛ dɔ sɔrɔ a yɛrɛ b'a bugunatigɛ fɔ an ye waleya bɛ cogo min na nin waati in na a b'a da don o la ka ɲɛfɔli k'an ye Kulubalilaka don a kana digi Keyitalakaw la han. Ka kuma lase pour que sanfɛmaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na actuellement an bɛ yɔrɔ min na ko in a gɛlɛyara yɔrɔ ko in ma d'a ma jɔ n y'a mɛn kunnafoniw la cogo min na source min yɛrɛ da o ye yan kɔrɔ dɔ ɲɛmɔgɔ ye hadamu chef dɔ ka kumakan don kun y'a fɔ waati la ko in kun y'a fɔ k'a ka jɔ dɔɔnin mais o n'a ta bɛɛ yan polisiw kun ma jɔ o bɛɛ la u kun bɛ ka maliyɛnw minɛ u bɛ ka maliyɛnw araba mais sisan u wulilen don tuguni sisan u wulila yɛrɛ de ko nin ye wulili yɛrɛ de wulila étranger bɛɛ u ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la étranger bɛɛ réfugié caman de b'a la réfugié bɛ mɔgɔ minnu bolo n'u b'a la ni chance jara ni ale réfugié mana mina ni chance jara ni avocat sera ka wele kɛ la i bɛ se ka bila mais ni ɲɛma sɔrɔ o la joona u bɛ réfugié minɛ ka dogo a dɔw bɛ yen ni réfugié la o b'a di a dɔw bɛ yen o t'a di bon o ka bɔ yen sisan don bɛ musow ni denmisɛnninw bɛna ne mun na ko ma nɔgɔn a ko ka ca yɛrɛ de anw ni kamalen dɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn kan kamalen ni fila réfugié kun b'u bolo réfugié kunkoloma kun b'u bolo olu bɛna o don na nka olu bɛna na dugu kɔnɔ bon olu ye condition minnu bɛ fɔ séjour ko la fɔlɔ o condition u ye caman bɛ yen mais sisan condition kelen min bɛ yen o condition de fana ka gɛlɛn o ye gɛlɛya dan ye parce que ko in daminɛ ni sisan cɛ caman bɛ yen u tɛ taa baara la dépense bɛ mɔgɔw denbayatigiw ni fɛnw dépense bɛ yen u tɛ taa baara la bon sisan pour que i ka séjour sɔrɔ f'i ka taa frontière la ka na frontière la taalen o man gɛlɛn mais seginni de ye baara ye parce que n'a fɔra i ka taa frontière la ka na i bɛ se ka bɔ yan o ka 18,000 wa 20 o y'a cayalen fo yan o y'a cayalen i bɛ taa frontière la mais n'i taara frontière la de k'a fɔ i bɛ l'espace ta ka segin baara de bɛ yen
pour que ka segin bi sefa wa mo ne bo bo ya wa bi oro be wa bi lo la sefa wa mo ya to ale ibo de bo a segin bo o fene bu bo ka segin mobile kele abi bu kele abi bu kanga abi place to ba ma ko segin mo abi bu kele no ne bi se ya na ni mo ko ka bo frontière la ka bo ma ko kan na ya ka bo frontière la kan na ya abi bu kele ni abi bu te mobile fo te se ka do ni mobile ta ki bi na o seri na o go do na kana nyefe o la segin pero ama que pase chao la ibi se ngata frontière la to ni ta nyen mobile fo te ni bon o ekele ni malien pare de ba minu kale ne do shame ya re shoro do ko shame no di vo beti malien chama kale ne do akadu ya kana ka ta balla o kale ne do te se kana inna to la wi mina reflect wa kare to ya kana pape feneta ka se ite se kana asini kibina ubi mina ke reflect ere sejuru taro do mortani pe sejuru taro no shoti kele no ne do atita no atita jureti atita Mali frontière du to bora mo sa atle katani Mali frontière atita e fene no shoti kele sejuru bita kele na o sejuru bita oro kele mina para ko oro tigera ka boro bela ite sejuru soro ni e mase oro la e dun akade e kana sejuru ta era aka kele no be no adibu uka consulat ta tipane du ka wuli no adibu kana consulat ta no shoti tese ka ke bonu bo ya isa ku bina high traffic ku kana ku bina kata malla fene nu nana utata malla fene nu sira nga famo pe bulu fene bi pere daw o fene do se were ni ngomi na do lapi na kla ko nya ko ka cha tro ko ka cha ba kada nye ni obise ga neme ka malla se sa fe vraiment o bi jani merci Aywa ni an balima minnu bɛ nin waati na Moritanikaw fɛ yen aw yɛrɛ u ka laseli mɛn u y'a yira sa k'a fɔ ko u ka séjour ko yɛlɛmaba donna a la wa degun barika bɛ ka bonya n'an bɔr'o la an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen Sikaso mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri a yira k'a fɔ ko min ye fɛn ɲɛnama kɔni donnen don kɔɔri la kosɛbɛ hukumu kɔnɔna na sa kɔɔri fɔrɛla fan fɛn bɛ yen n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Kajolokaw fɛ yen degun min bɛ yen ka taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Yakuba Tarawele n'ale ye kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɛmaa ye an ka jɛ k'ale fɔlɔ lamɛn. hectare 381 yɛlɛmana siɲɛ secteur la hectare 7 ni 23 yɛlɛmana donc ɲɛna olu ta mais o ye 5 dɔrɔn de kibaruya lase an ma n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hectare 1354 o ba yɛlɛmana ka bɔ kɔɔri la bi ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ka sababu kɛ jasidi ko ye voilà to b'a fɛ ka kunnafoni de kɛ anw b'a dɔn k'a fɔ wariko fan fɛ wari bɛna kɛ juru ye a mana kɛ cogo o cogo don dɔ wari bɛna di an ye ɲɔgɔn sensibiliser je pense que maa si tɛ yan coopérative si tɛ yan min désistera o kɔnɔna na an bɛɛ taara o bolo fɛ nka an b'a la tanu bi Kayolo bi dɔrɔmɛ 1 tɛ yen min ma sara Kayolo ka kɔɔri wari bɛɛ sarala donc an b'o tanu kɛ k'o foli lase anw baarakɛ ɲɔgɔnw ma k'a lase gouvernement ma vraiment u gɛlɛya an bɛ don min na ko bi kɔɔri wari ko u gɛlɛya nɔgɔya gɛlɛya ye jumɛn ye sisan gɛlɛya bɛ nɔgɔko de kan an ye samiyɛ daminɛ nɔgɔ kuma sɔrɔ mais mɔgɔ ye danni kɛ dɔw ye danni kɛ depuis ni ne ye lofige ta aw kɛrɛfɛ yan an tɛmɛna lofige togoda dɔ la ten donc n'i ye lofige ta lofige danni kɛ depuis mois de mai mais nɔgɔ ka sɔrɔ c'était jusqu'en juin donc a ye gɛlɛya causé mɔgɔ caman kan donc bi nɔgɔ min bɛ anw bolokɔrɔ kɔɔri nɔgɔfin na 100 sara la kunu à la date d'hier 100 sara la 93 o kɔni sera OP o kɔnɔna na o ye kɔɔri nɔgɔfin ye donc suman nɔgɔfin 100 sara la 21 à la date d'hier mais gɛlɛya bɛ suman nɔgɔfin ani suman nɔgɔjɛ la Kajolo bi donc hakili ka baara fɛ anw n'an ka jɛɲɔgɔnw don o don an bɛ communiquer a baara bɛ kɛ cogoya min na surtout ne ni chef secteur an tɛ tile ta ka ban an ma kuma ɲɔgɔn fɛ 2 ZPA si tɛ yen bi ni min ma wele kɛ k'a fɔ ko bana bɛ n ka kɔɔri la o tɛ yen anw tun ye laɲini dɔ kɛ
k'a jira k'a fɔ bana in an b'a dɔn k'a fɔ maa si seko tɛ mais bana in siɲɛ fɔlɔ kɔni tɛ nin ye bana in mɔgɔw ma ko sa gouvernement yɛrɛ y'i fasa fili ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ a bana in san fɔlɔ la kosɛbɛ mais anw t'a fɛ u ɲɔgɔn de ka kɛ donc labɛn mun bɛ yen a ka ɲini fura ka ɲini k'a di an ka kɔn ka bana in kɛlɛ an ka campagne sauver wa ni fura kura tɛ yen parce que salon nɔti dɔ bɔra CMDT mɔgɔw fɛ précisément le 2 septembre 2024 k'a jira k'a fɔ ko fura min tun bɛ yen min tun bɛ nin bana in kɛlɛ a fɔlen ye jakubiya ye filanan ye ulala ye sabanan ye filayɛri ye naaninan je pense que Corifène Max o produit naani ka na fɔ ko a produit in si homologuelen tɛ ko a bɛ tiɲɛni kɛ anw bolo a bɛ se ka tiɲɛni kɛ mais n'i ye fɛn ta i bolo i bɛ nin min bɔ a la i bɛ na n'a nɔna de anw m'a fɔ nin ka di anw ma mais anw ko de ni dɔ in ni fɛn ma sɔrɔ ka di anw ma an bɛ nin dɔn a bɛ bana furakɛ a bɛ se ka jamana sauver ni fɛn ma sɔrɔ o ka di anw ma an ye o de fɔ sinon an ma kuma jugu wɛrɛ fɔ an ma cogoya la parce que fɛn o fɛn bɛ ka fɔ a kɔnɔna na bɛɛ de b'i ka seereya ɲini fɛn kɔnɔna na baga bɛɛ bɛ mɔgɔ faga baga fiyɛlibaga de bɛ hakili to i yɛrɛ la ani bagatigi min d'e ma i ka o de respecter donc n'an dun b'a dɔn ni Sikaso division ta bi on a plus de 90 000 doses a b'an ka direction kɔnɔ bi a bɛ nin bana furakɛ hali n'a dira bi e tɛ nin bana ye nin kɔɔri in na mais k'a ti sɔrɔ kura duman di anw ma a degun kɔni b'an kan an ka degunna yɔrɔ filɛ nin ye k'a dira délégation na anw mako bɛ fura la ka taa bi wula in na ka se tile dama dama in ma walasa ka se ka campagne sauver n bɛ fili ka bɔ kuma na yan. Bamako ka se an fɛ Sikaso bi o ka d'an ye fɔlɔ i t'a fɔ an ɲɛna kun jumɛn de ye aw ka nin wulili lateliya ka san fɛ Sikaso la. D'accord, mais lamɛnbaa bɛ fɔ kun y'an teliya ka fɔ a fɔra ko tiɲɛnifɛn bɛ fɛ ka dɔn ka kɔɔri la Mali kɔnɔ n'i y'a lajɛ kɔɔri bɛ miliyari kɛmɛ caman de don n'a fɔra ko menacé e min b'o ci ɲɛmɔgɔya la i ka sigi ka taa ka so a b'i jɔ a kuma fɔra an ɲɛna k'a fɔ ko a bɛ yan donc an fana wulila ka n'a seereya effectivement an ye minnu ye aw yɛrɛ y'a bɛɛ ye tiɲɛ don o caman sɔrɔla k'a fɔ ko a bɛɛ ka fɔ Kajolo an bɔra an bɛ Kajolo de Kajolokaw yɛrɛ ɲuman olu ye kɛnɛ min ŋaniya u sera ka 90% sɛnɛ mais j'assure pas 60%. A dun ka nali kun ye mun ye an nana mun kɛ ni sɛnɛkɛlaw an nana yiri ka seereya ka taa ɲini fanga fɛ fanga ka fara ɲini joona fanga bɛ se ka ni gɛlɛya a ye hakilina falifali min kɛ n'o ye olu bolila mun ni mun kan o bolila kan ka fɔ o ye minnu seereya c'est à dire gɛlɛya min b'o kan o hakilina fali bɛ kɛra o kan parce que mɔgɔw bolo e kɔɔri sɛnɛ kɔni an ka nin fɛn bɛɛ de kɔni i bɛ kɔɔri sɛnɛ de k'i ka fɛn bɛɛ dulon a la i ka kaba nɔgɔ dulon a la i yɛrɛ ka nafolo dulon a la i ka denkundi kolo i ka banako bɛɛ dulon a la n'a fɔra o bagabaga la c'est à dire kuma bɛ bɔ mɔgɔ da a bɛ jɛ a bɛ tigɛ a bɛ kuma bɔ hali a ma sigi ni min ye sinon kuma jugu kɔni tɛ ne bolo c'est à dire i siranne ye fɛn fɛn fɔ c'est à dire o tɛ kuma jugu ye parce que i bɛ ɲini de la vraiment ne dun nana ye an y'a seereya an ye dɔ ye yan fɛ an tilala ka na yan parce que an kun ye bagaji dɔ ci nasugu dɔ ci n'u bɛ s'a kɔrɔ min o molokelen don donc an nana lajɛ ka sɔrɔ a ye dɔɔnin k'a la mais a ma se k'a ban kosɛbɛ donc an bɛ k'a lajɛ an bɛ segin ka taa an ka réunion kɛ bana bɛɛ fɛn min kan an b'o ci fanga ma fanga ka lajɛ o kan kunbɛn ni bana in fura kunbɛn joona pour que jamana ka kisi ni kɔlɔlɔ jamana ka kisi ni kɔlɔlɔ in ma i ye ka kuma daminɛ i y'a fɔ kɔɔriko bɛ jɔda min na an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ bi maintenant ɲɔgɔn ye kɔfɛ ni sɛnɛkɛla ninnu ye aw yɛrɛ réunion fana kɛlen kɔfɛ n'aw sigira ka taa Bamakɔ a bɛna fɛɛrɛba jumɛn tigɛ cogo min na ɲinan campagne a bɛ se ka sauver ka sababu kɛ non ɲɔgɔn yɛrɛ bɛ kɛ kuci Sikaso sisan parce que ne nana ni secteur 44 de bɛ Mali kɔnɔ min bɛ kɔɔri sɛnɛ filière 4 a secteur 44 de b'a kɔnɔ bɛɛ nana an bɛ tila an nana foro lajɛ an bɛ tila n bɛ kuma min kɛ ka ɲɔgɔn bilasira an bɛ t'o fɔ Sikaso sisan n'an bɛnna k'an b'o kɛ gafe de ka taa o de fanga de mun b'i bolo weleweleda kan na bon min bɛ n bolo welewele kan da la aw min nana seereya aw fana k'an dɛmɛ ka kunnafoni se a se cogo la pour que an ka se ka bɔ nin kɔlɔlɔ kɔnɔ sinon daba an ye sunɔgɔta ye
de ala sabas Sénégal wɛrɛ don Sénégal wɛrɛ an bɛɛ b'u hamdu i bɛ mun fɔ olu ɲɛna Sénégal bɛ min fɔ o ɲɛna ka sabari u y'a fɔ cogo min na an n'u bɛ hakili la kelen parce que kɛra kɔnɔ k'a fɔ ko olu tɔɔrɔ la ka ɲɛ t'a la olu tɔɔrɔ in de y'an fana se yan olu tɛ sunɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ mɔgɔ si tɛ se ka kɛ nin fɛnba in dɔ ɲɛmɔgɔya la ko gɛlɛya ka ɲɛsin a ma k'i ka da ka sunɔgɔ n'i ye hɔrɔn i tɛ se ka da vraiment an bɛ ka ɲini ala fɛ pour que aw bɛɛ ka fara an kan an ka se ka solution sɔrɔ a la o de ala sago bana in fɛn kura de nalen don walima a kun bɛ yan a kun bɛ yan parce que an bɛ se ka min fɔ bana in ye salu na sini n'i y'a ye an siranna n bɛna min fɔ yan n'i y'a ye siran kun b'an na dɛ parce que problème ye min ye salu sanna bana in ye mali kɔ de attaqué a ye kɔɔri sɛnɛ se degun min ma sɛnɛkɛla filɛ nin ye ni sɛnɛkɛla ye taliko kelen kɛ a bɛ kɔsegi ko san saba kɔsegi de kɛ o de ka jugu sɛnɛkɛla ma ala k'an kisi ni an ka fɛn bɛɛ gulonnen kɔ ni nin kɔɔri dɔ tiɲɛna an bolo i bɛ segin kɔfɛ san saba an ka balo wo an ka fɛn bɛɛ de gulonnen kɔ san dɔ ta de la ka tiɲɛ ka sababu kɛ nin bana kelen ye ka tiɲɛ ka kɛ nin bana kelen ye donc sa yɛlɛma o ye jamana yɛrɛ y'an dɛmɛ ka na ni bana fura dɔ ka na o d'a ma bon n'u tilala k'a fɔ ko problème b'o la bon problème min bɛ yen an tɛna fɔ ko a y'o problème wuli parce que an ka sagoya la parce que an tɛ se ka fanga bila baara la mais u ka fɛn wɛrɛ fana ɲini ka d'a ma problème bɛ min na k'o to yen u k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ ɲini ka na d'a ma pour que an ka se k'o k'an ka kɔɔri la an ka kɔɔri ka sauver bana in tɔgɔ ye jumɛn ye jasite a ju bɛ bɔ mun na bon sababu kɔni fɛn ɲɛnamaw dɔw de mɔgɔw de balila ka nin ye nin nana an ka jamana na nin bɛ kɔɔri sɛnɛ jamana bɛɛ la jamana fɛn fɛn y'a lamɛn a b'a ye a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ Benin a bɛ Burkina jamana fɛn fɛn y'a lamɛn a bɛ yen donc u b'a traité ni fɛn minnu ye an fana mago de b'o la minnu bɛ se ka to an fana ka tɛ k'a kisi voilà o de y'ala sago nin tun ye kɔɔri sɛnɛnaw ye kunungo kajolokaw fɛ yen ka taa baara kɛ k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min ye kajolo marabolo kɔnɔna na jasidi kɔni n'o ye fɛn ɲɛnama ye ale ye kɔɔri tiɲɛ 100 siradala fo 60 yakuba kɔnɛ ni ale yɛrɛ kajolo kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɛmaa a bɔra k'a kuma fɔ sisan a ko degun ye 2 ye nɔgɔ ko ale ni jasidi n'o ye fɛn ɲɛnamani ye o de bɛ k'u tɔɔrɔ bi kosɛbɛ n'o tɛ gouvernement kɔni ye layidu min ta wariko la k'olu ka wari bɛɛ lajɛlen sɔrɔ monsieur le maire an bɔra ka fɛn 2 lajɛ sisan fɔlɔ o ye tungafɛta ye maliyɛnw caman bɛ Moritani degun minnu kan faliyakaw bɛ taa tunga la kosɛbɛ wa bon falakaw bɛ taa tunga la kosɛbɛ mais pas engouement man bon kosɛbɛ quoi puisque i b'a dɔn an fɛnɛ an ka yɔrɔ la bon sɛnɛ bɛ kɛ yen nɔ sanu baara fɛnɛ bɛ kɛ yen nɔ donc nin waati la les gens sont plus concentrés sanu baara kan ni tunga la taga ye quoi puisque fala zone fana na c'est une zone potentiellement risque mɔgɔw bɛ débrouiller u bɛ dɔɔni sɔrɔ donc a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ tunga la taga fɛnɛ la quoi donc kɔɔri tɛ sɛnɛ bon kɔɔri kun bɛ sɛnɛ yen fɔlɔ waati tɛmɛnenw na kɔɔri kun bɛ sɛnɛ falen mais présentement malheureusement an tɛ ka kɔɔri sɛnɛ sisan kɔɔri tɛ ka sɛnɛ sisan ayiwa n'an bɔra ye an bɛ segin ka na an ka babu kɔnɔ fala ye k'a yira mɔgɔw la sa ko min ye kalanko bankun kan kunungo minisiri min bɛ kalanko kunna n'o ye docteur Amadu Sisabane ale tun bɛ Mali jabaranin na sufɛ journal wagati a ko sa ko min ye DEF ye n'o ye denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan ye k'o jaabi bɛ bɔ bi ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 10 ma o tɔ ma to miniti 49 dɔɔnin ye ko o jaabi bɛ bɔ bi DEF in na sa fala ye ko 100 siradala minnu sera ka ɲɛ sɔrɔ a la o ye 53 buruburu 20 o de y'a sɔrɔ Mali kɔnɔna na minisiri ka kuma la fana a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw ye k'u hakili latigɛ k'ale kɔni tun b'a fɔ fɔlɔ ko jaabi bɛ bɔ ko wa fana k'a ka minisiri so mɔgɔw tun b'a fɔ ko jaabi bɛ bɔ an bɛ dugawu kɛ sa min ye jaabi ye ala ka denmisɛnnin caman passe nka min ye taux de participation kɔni ye taux de réussite ye a kɔni tɛmɛna 100 siradala 50 kan n t'a dɔn kibaru ninnu ka ko in bilara cogo min n'olu bɔ a la wa ba numan fan fɛ minnu ye denmisɛnninw ka yɛlɛma kɛ minisiri kɔni dama don o kuma na yaasa ka se ka jamana dɛmɛ a kun yirala sa ko an bɛɛ lajɛlen ka sɔn ko 20 ka ta ka bɔ an kun ka se ka baara kɛ minisiri so min bɛ sɔrɔ ko kunna sa ale ye 20 baara kɛ fo ka se a dan na min ye an ka telefɔniw sanfɛ i kɛra Orange i kɛra Malitel i kɛra Telecel ye o wulikajɔ in kɛra ka bɛn o ma jamanakuntigi yɛrɛ tilara ka sariya sigi a sen kan sa sariya min n'o taara ka sigi sen kan février kalo tile 7 k'a yira k'a fɔ sa ko min ye telefɔniso ninnu ye u yamaruyalen don jamana tɔgɔ la u ka se ka nin tali in kɛ maaw ka telefɔniw kan n'u bɛ cili kɛ walima n'u bɛ tali yɛrɛ kɛ wari
u y'a yira jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira a kunna ko ale y'a ka kɔmasegi baara kun fɔlɔ kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ye nin kalo in tile 14 sefa wari miliyari 34 miliyɔn 723 ani ba 774 o de sɔrɔla musaka la k'a daminɛ marisi kalo la ka na se nin juin kalo in ma min ye komite ka jɛkulu fɔlɔ senfɛ sa kalo tile 14 u ye kow da yira jamanakuntigi la sabula musaka ninnu bɛɛ lajɛlen sɛmɛnen don jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la nka trésor ale de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o la sa ko yamaruya taara sa k'a fɔ sefa wari miliyari 24 o ka di énergie ma ale ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa a bɛ se ka courant di cogo ɲuman kɛ cogo min minɛn minnu b'a bolo k'olu fana sigi sen kan nka nin yɔrɔ in kɔni na Falaye énergie u ka taa n'u bɛ courant bɛ ji min bɛ di ka baara kɛ u ka barajiw u ka t'olu nɔfɛ tajiko in la t'a la dɛ u ka barajiw larawuli k'o jɔ u sen kan an ka bɔ taji sanba in na arajo Mali mɔgɔw tun b'a kɛnɛ ka Falaye u ye jaa min sɔrɔ an k'o di maaw ma u k'o filɛ. Ka bɔ marisi kalo tɛmɛnen na ka se juillet kalo tile 14 ma san 2025 in kɔnɔ ni hakilina min taara jamana ɲɛmaw fɛ ani ni a faamuna malidenw fɛ ni o ye jamanadenw ka musaka dɔɔni sara u ka wari cili walima a tali an'u ka kɛnkuntaw senfɛ nɛgɛjuru siraw fɛ musaka min ni a ɲɛsinen don jamana jɔli baaraw ma jamana ɲɛmaw fɛ kalo o kalo ni nɛgɛjurusow bi a wari bila jamana ka furuba kɛsu kɔnɔ a jirala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi sefa wari miliyari 34 miliyɔn 723 ni a kunkan fɛ malidenw ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ de kɛra sababu ye ka o bila jamana ka foroba kɛsu kɔnɔ ni u ka dɛmɛ ye o de la jɛkulu min sigilen don a ko kɔlɔsili kama olu ka lajɛba laban senfɛ u y'a kanu ka o nafolo in fanba bila ji ni courant ministre so ka bolo kan comité de pilotage a décidé ko ka miliyari 24 ko k'o ta k'o di ministère min bɛ kuranko baara kɛ o réunion waati la n'o ye juillet kalo tile 14 san 2025 wari min sɔrɔla n'o tun bɛ compte kɔnɔ o tun bɛ bɛn miliyari 34 miliyɔn 723 100,000 ani 40,000 ani dɛrɛmɛ 2 ani tama 3 donc réunion kɛ kuma la o wari in de tun bɛ compte kɔnɔ donc miliyari 24 o de taara sisan ka bɔ nin wari in na donc a tɔ min bɛ yen sisan o ye miliyari 10 ani miliyɔn 700 ani 23 100,000 ani 40,000 ani 80,000 ani dɛrɛmɛ 2 ani taba 3 o de bɛ compte kɔnɔ. wari in an y'a minɛ ni nisɔndiya ye a bɛna kɛ min ye an b'o ɲɛfɔ aw ye a tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ kɛ ka taji san a bɛ taji san k'a di EDM ma a bɛ courant di ka dɔ fara courant kan n'Ala sɔnna ma mais taji san dɔrɔn tɛ mansin minnu b'an bolo a dɔw kan ka jigin ka baara o yɛrɛ ye mansin cogoya ye an b'a fɔ olu ma maintenance a dɔw fana bɛ yen f'i k'i janto la o ye entretien ye a bɛ don o la dɔw fana pièces tiɲɛnen don a bɛ kɛ k'olu fana san donc wari in a don yɔrɔ dɔnnen don fasodenw de ka wari dira a fɔra a bɛ taa dame fɛ a bɛ t'o fɛ n dun dalen b'a la fana a bɛ t'o fɛ parce que n yɛrɛ b'a suivre nɔfɛ o fana y'a yira n na k'a fɔ a bɛ t'o de fana fɛ donc ka mɔgɔw la faamuya ka hakilisigi kɛ wari in tɛ kɛ foyi ye a bɛ don kuranko da fɛ n'a donna kuranko da fɛ o kɔrɔ ye mun ye halisa an bɛ niveau min na ni dɔ ma fara u ka dɔ kɔni tɛ b'o la. ji ani kuranko minisiri ka fɔ la a kɛlen kɔ ka jamana ɲɛma waleɲuman dɔn ni musaka min bilalen filɛ a ka minisiri so ka bolo kan a y'o foli kelen ɲɛsin malidenw ma u ka faamuyali ani u ka cɛsiri la ka ɲɛsin EDM ka gɛlɛyaw ma. gɛlɛya bɛ EDM na an bɛ ka baara kɛ yaasa o gɛlɛya ninnu bɛ nɔgɔya dɔɔni o tɛ EDM kelen ye société ba fɛn o fɛn bɛ nin cogoya la waati ni waati gɛlɛyaw bɛ na o la o bɛ bɔ fɛn caman na. an bɛ yafa ɲini kɛ jama fɛ u ka muɲu u ka sabali an dalen bɛ maliyɛnw bɛ lamɛnli kɛ u bɛ faamuyali kɛ n'Ala ma basi kɛ an bɛ bɔ nin kɔnɔ n'Ala ma basi kɛ an bɛ bɔ nin kɔnɔ n m'a fɔ sini ɲinɛ mais baara minnu bɛ ka boloda n'olu kɔni ma jɛ fewu an bɛ bɔ nin kɔnɔ o ye diyagoya de ye f'an ka bɔ nin kɔnɔ parce que ni courant t'aw bolo
production tɛ yen. hakili jiginna ni musaka min ni jamanadenw bi a sara kɛnkunta senfɛ kɛmɛ sigi la jamanadenw bi 10 sara wari cili walima a tali senfɛ kɛmɛ sigi la jamanadenw bi 1 sara n'a bi taa jamana ka furuba kɛsu kɔnɔ ani min ɲɛsin jamana joli baaraw ma. ayiwa énergie kɔni mɔgɔw ye kuma min fɔ ministre ye kuma min fɔ a bɛɛ kana don taji la dɛ. nin bɛɛ non ka taa barajiw lajɛ u k'olu dilan ko senfɛ machine dɔw bɛ yen u k'olu lajɛ n'o tɛ miliyari 24 taji an n'an ko o la sa dɛ u ka ko jateminɛ u nɔfɛ parce que a ko ma nɔgɔn. an bɛ gɛlɛya mun na bi n ko taji sanni ko gɛlɛya nin y'an coron tan cogo la n'a fɔra ko ka taa taji wɛrɛ sanni wɛrɛ daminɛ tuguni minɛn minnu bɛ yen olu lagali o man ka bila kɔfɛ an kɔni an ka hakilina y'a ko la an b'o f'u ɲɛna. gouvernement ko fana fala ye ko faso ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen bɛ don fɛn fɛn na ye ko k'a sɔngɔ sɛbɛn k'a dulon baarakɛyɔrɔw la n'i taara cakɛdaw la n'i mago bɛ certificat de nationalité la i mago bɛ registre la i mago bɛ fɛn o fɛn na ko k'a sɔngɔ nɔgɔ. premier ministre ko ale de taara i jɔ CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a ka laseli don ko k'a fɔ CNT mɔgɔw ɲɛna ko n'Ala sɔnna ma ko layidu ko a b'o ta a ka PAG hukumu kɔnɔna na ka se ka o latimɛ o la sa waleya in kɛkun yɛrɛ ye min ye jɛlenya o ka don baara kɛcogo la faso ka cakɛdaw la min ye bɛn ni ɲɔgɔn faamu o ka don dugudenw fana k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn minnu sɔngɔ ye min ye o to yɔrɔ kɛlen pharmacie kɔnɔna ye tɛrɛmɛli tɛ yen tuguni a ye dɔ bɔ a la a ye nin minɛ k'a ɲɛnabɔ ɲɛ o fana bɔra a la donc nin ka ɲi nka a kalifalen don mɔgɔ min na ka wuli ka jɔ k'a nɔfɛ dɛ sinon a daminɛ na bɛɛ bɛ taa nɔrɔ nka a bɛna se yɔrɔ dɔ la a bɛ gɛlɛya. monsieur le maire faleya aw kuranko gɛlɛya t'aw fɛ yen ou bien ne na nin san cɛ an kɔni ye fɛɛrɛw tigɛ équipe min taara ka taa an ka Sescom électrifier comme an fɛnɛ an ka mairie kɔnɔ comme capo fɛnɛ ala y'an garisɛgɛ capo la donc capo fɛnɛ courant ko tɛ yen nɔ donc an fana an y'an débrouiller donc ka batterie lithium ni panneau solaire ɲini donc ka capo ni mairie électrifier aujourd'hui grâce à Dieu le tout puissant ala courant ko gɛlɛya foyi tɛ yen nɔ i yɛrɛ y'a kɔlɔsi an taalen samedi événement na donc an kun bɛ salle kɔnɔ clim bɛ yen voilà donc il faut ni bɔra kɛnɛma si tɛ san a falen sinon à l'intérieur c'était vraiment bon. ayiwa jamana ye musaka min fana tigɛ mɔgɔw kun a nɔ yera sisan. oui Dieu merci a nɔ yera sisan sa ni yɛrɛ bɛ jamanadenw encourager ka contribuer parce que hali a daminɛ la ni mɔgɔ minnu kun fari fagalen don k'a fɔ olu ka fɛɛrɛ dɔ farala kan donc avec ce résultat et puis jamana ɲɛmɔgɔw ka nin kɔmasegin a bɛ mɔgɔw encourager hali n'a fɔra sini ma sini kɛnɛ dɔw yɛrɛ kan ka fara mɔgɔw kan i b'a ye mɔgɔw tɛna décourager a sarali la quoi c'est une très bonne chose. ayiwa a ka don a donda fɛ o de ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa kiiri bunakun kan kununko kun ye Musa Mara a siɲɛ 2nan ye a ka lamɛnli hukumu kɔnɔna na lamɛnli min ni o daminɛna brigade d'investigation judiciaire la Mahamadu Sulemani Jakite ni ale ye ɲɛmaa ye nin waati na n'a ka cɛdenw Adama Kita Ketaw Kita Jalo u ye Musa Mara lamɛn kunu ani kununko u y'a yira sa k'a fɔ lamɛnli in senfɛ baara a kɔni kun cɛla pewu biji ta banna la kununko ka bɛn ni selifana waati ye o waati kelen na biji ale ye sɛbɛn a ka PV Musa Mara ye fɛn fɛn fɔ ale y'o bɛɛ da Musa Mara kan ka taga n'a ye sigida 4nan procureur fɛ yen n'o ye procureur Ture sabula ale de ye a ɲini biji fɛ k'u ka Musa Mara wele k'a ɲininka k'a kɛ daluya ni daluya ye k'o di u ma u k'u ka baara kɛ ka na ni a ye biji kun fɔlɔ don olu ma sɔn ka Musa Mara mara u bolo sabula mɔgɔba don u dalen don a la u y'a bila ka taa so nka kunu fala ye Musa Mara segintɔ a kelen ma na dɛ maître Muntaka Tall ale farala kan ka k'a ka solandonbaga ye ka bilasiraliw k'a fɛ sabula o fana yamaruyalen don sariya la hali n'i taara biji la sisan fala ye n'i kan ka ɲininka ko la u b'i ɲininka i tɔgɔ n'i jamu na u bɛ se k'a f'i ɲɛna fana i nalen min filɛ an fɛ yan nin ye telefɔni b'e bolo wa i somɔgɔw wele i k'a fɔ k'i bɛ anw de fɛ yan ni avocat b'i bolo o wele walima i fɛla mɔgɔ dɔ bɛ i bɛ fɛ o ka na wa o fana wele o ka na a ka kɛ o ɲɛna
pour que a kana dɔn k'a fɔ ko i b'i kun fɛ sabula kuma dɔ la a bɛ se ka daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ bon n'e ma fɛn fɔ mɔgɔ ye e taara to yen ten o nana laban k'olu bɛ e mara e marala ye e ka dugu sokɔnɔw wulila k'o jɔ ko karisa bɛ mini karisa bɛ mini donc a kɛ kun y'o ka bɔ a la bisi baara bannen pewu maître Muntaka Tall n'o ye sɔrɔdonbaga ye ale farala tuguni Musa Mara kan fala ye u y'u kunda Ture fɛ yen kan bon nin bɛɛ la polisiw de bɛ taa n'u ye han a gardelen don parce que a tɛ fɔ ko bɔn k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayi polisiw de bɛ da i kan ka taa n'i ye procureur fɛ yen n'u taara n'i ye procureur fɛ yen olu bɛ papier di PV di procureur ma i n'i ka avocat bɛ don maa minnu nana n'i ye n'o ye polisiw ye olu b'u sigi fo ka taa baara in bɛɛ ban n'a banna tuma min procureur bɛ sɔrɔ ka min kɛ a b'o kɛ nka kunu procureur fɛ yen u ye Musa Mara lamɛn fala ye heure 3 fo heure 3 ni tilancɛ ɲɔgɔn na min ye maître Muntaka Tall ye a bɛɛ kɛra ale yɛrɛ sigilen ɲɛna ale yɛrɛ Mara bilasira kosɛbɛ yaasa a ka se ka ɲininkali ninnu jaabi Muntaka Tall fana ka bataki kɔnɔna na a ko ko maaw ye weleweleli kɛ ka ɲininkali kɛ ko a ko bɛ cogo di a ye min bila a ka compte Twitter sanfɛ a ko premier ministre kɔrɔ Musa Mara ko ale ye garisigɛ sɔrɔ ko ka fara a kan ko nka k'a ɲuman segira ka taa a ka so ɲininkaliw kɔfɛ ɲininkali minnu n'u barika bonyana kosɛbɛ nka k'a kɛra bonya ani karama kɔnɔna na brigade bisi maaw fɛ cogo min procureur Ture fana fɛ yen k'a kɛra bonya ni karama kɔnɔna na o cogoya kelen na maître Muntaka Tall ye min sɛbɛn a ko Musa Mara hakili sigilen don a ja ma tigɛ a ye ɲininkali fɛn fɛn kɛra a la a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi basigi ni lafiya ni hakilisigi kɔnɔna na ko nka ko in tɔ o bɛna na wolo min na k'o na fɔ mɔgɔw ɲɛna don nataw la ko sabula o ma dɔn fɔlɔ keba an sera ka ɲininkali kɛ ɲininkali min y'a to caman tun y'a fɔ ko a nɔ minɛnen don nka a ma bila kaso la u b'a fɔ min ma nanzarakan na ko détenu non poursuivi o tɛ procureur yɛrɛ de ma tila a ka baara la parce que ni procureur y'i lamɛn n'a dalen don i la ale fana bɛ se k'a fɔ k'i ka t'i ka so ale b'a ka sɛgɛsɛgɛli tɔw lataa fan wɛrɛw fɛ o bɛ kɛ e kɔ nka n'a mago ser'i ma a b'a fɔ ko karisa a ye na yaasa an k'a tɔ da ɲɔgɔn tulo kɔrɔ o ye fɛn fila de ye soit ne ma i nɔ minɛ an ye fɛn minnu fɔ bisikili min ta ka ɲɛsin ma o tɛ sen kan i bɛ se ka taa i ka ciw la a bɛ se ka mun fɔ ɲɔgɔn na a b'o fɔ walima a b'a f'i ɲɛna bɔ karisa ne y'i nɔ minɛ nka nin don in de y'i ka kiiri don ye n'a y'a ja keba a b'i bila ka taa kaso la n'a y'a ja a b'a fɔ k'i ka t'i ka so fo kiiri don donc procureur ma tila a ka baara la pewu Musa Mara ma nɔ minɛ a ma jalaki fɛn ma fɔ a ma fɔlɔ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min nka baara bɛ sen na procureur yɛrɛ ka yɔrɔ la n'o ye Ture ye n'ale tilara a bɛ Musa Mara de ladɔnniya ani a ka avocat ka sɔrɔ mɔgɔ tɔw an tɔw bɛ sɔrɔ ka bɔ a kalama donc baara in kɛra tan de Musa Mara yɛrɛ ko a ka bɔlɔlɔ sira fɛ a ko kunun ko tuguni ko a lamɛnna ko nka ko a bɛ Ala fo ka Ala tanu ko a ɲuman segira ka taa a ka baarakɛyɔrɔ la ka taa a ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ k'a ka baaraw kɛ ko maa bɛ yen n'u bɛ k'ale dɛmɛ k'u ka da Mali sariya la u ka to sariya kɔfɛ u k'u hakili sigi k'u hakilina kɛ kelen ye an bɛɛ lajɛlen ko an dalen ka to Ala la a ye nin de kuma fɔ kunun ko ɲininkaliw bannen wa sɔgɔmada in na a b'a ka ciw la fo ni procureur mago sera a ma tuma min na o la an bɛ sɔrɔ ka ko tɔ dɔn anw ye min sɔrɔ a la o de ye nin ye kiiri kunda Musa Mara yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira fɛ maître Muntaka Tall ye min ci an ma kunun an ka WhatsApp kɔnɔna na Twitter la k'a ye min sɛbɛn o de ye nin ye wa an ti tɛmɛ o kan an bɛ dan o yɔrɔ la sabula kiiri ko de don faranga t'a la bolomafara ko t'ale la n'o tɛ i yɛrɛ bɛ sɔn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ o cɛ ma ye dɛ procureur b'a fɔ ko e y'o daluya bɔ mini i tɛna n dɛmɛ baara in na sa i ka n bilasira dɔw fana ye ɲininkali kɛ keba ko kun jumɛn na ko Ture de bɛ ka nin kɛ cybercriminalité bɛ yen procureur min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na a bɛ procureur 7 bɔ bi n'i ma fili ou bien 9 yɛrɛ parce que commune 6 bɛɛ lajɛlen na tribunal fɛn fɛn bɛ yen tribunal de grande instance fɛn fɛn bɛ yen procureur kelen bɛ yen police spécialisée fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na n'o police spécialisée 3 ye n'o farala dɔ kan o ye 9 ye u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ o ye cour d'appel procureur de ye ale de ye a fɔ Ture ye ne ye nin ye bɔlɔlɔ sanfɛ Musa Mara ka fɛn na n b'a ɲini fɛ i ka Musa Mara wele i ka taa n'a ye bisi mɔgɔw fɛ yen u k'a lamɛn i ka tila k'i ka danganiya k'a kan
a ko kan ka kɛ cogo min na i k'o fɔ ne procureur général ɲɛna o de ye Balobo Gindo ye donc mɔgɔ bɛ ka ɲininkali kɛ Ture m'a ta ka wuli k'a ta a yɛrɛ senfɛ mais a fana ɲɛmaa de bɛ a la o de y'a fɔ ko a ka nin baara in kɛ an y'o fana sɔrɔ sɛbɛnw na minnu sera ka fara ko in kan donc pour que mɔgɔ caman bɛ ka ɲininkali kɛ parce que tiɲɛ na cybercriminalité ka domaine don nka n'i y'a jateminɛ wulikajɔ dɔ kɛra waati dɔ la Bamakɔ kɔnɔna na mai kalo tile 3 a mankan cayara procureur général yɛrɛ papier bɔ k'a ɲini procureur tɔw fɛ u ka wulikajɔ kɛ ka jamana lakɔlɔsili baara hukumu kɔnɔna na u ka jateminɛw kɛ fɛn minnu ye majɛw ye yɔrɔ la yaasa u ka se ka wulikajɔ kɛ ka se ka baara kɛ a ko hukumu kɔnɔna na an ye mun sɔrɔ a ko la o de ye nin ye sariyatigiw bɛ dɛ Keba nin y'anw ka fandantanni ye an bɛ se ka min fɔ an bɛ dugawu kɛ sa Musa Mara Ala k'a ɲuman bɔ nin ko in na Fala y'an bɛ t'e fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye ayiwa ko Bamakɔ procureur général tɔgɔ yɛrɛ de Amadu Balobo Gindo ye Keba i t'o fara i ka dɔntaw kan procureur général près la cour d'appel de Bamako monsieur Amadou Balobo Gindo ale de ye Bamakɔ procureur bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye diaspora n'o ye an ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'olu bɛna jɛrɛ belebeleba kɛ jɛrɛ belebeleba in a kan ka daminɛ bi CICB la ko ɲɛmaaya bɛ jamanakuntigi yɛrɛ bolo waleya in kɛ kun ye min ye sa maliyɛn fɛn fɛn bɛ kɔ kan sa olu bɛ se ka n'u sen n'u faso ale jɔli la cogo min wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ se ka kɛ u fɛ baabu in sa ale kɔni bɛna na daminɛ minisiriso min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka hukumu kɔnɔna na ale de bɛ o ko ɲɛnabɔli la sanji ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ kuma tɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan ko ji a bɛ sɔn ka caya yen kosɛbɛ nin waati nata ninnu na Mamadu Awa Gasama ale somɔgɔw olu ye baro sigi kɛ min ye Amadi Gasama jaabi ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale kɔni bɔra sa ka yira sa ko u ye yafa deli kɛ Fala ye an ka kuma ta a yɛrɛ da الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم o de ye kuma gɛlɛma yɔrɔ foli n bɛ journaliste fɛn fɛn ye i sen ta ka na yan n b'aw bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn parce que i bɛ maa caman wele a tɛ n'i ka weleli jaabi a welekun tɛ fɛn caman ye kun kelen de don an y'a kɛ point 3 ye point fɔlɔ an ka famille ka ca ka taa Mali la ka taa bila Côte d'Ivoire ka taa bila La Guinée ka taa bila Gambie jaabi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u y'a ɲini n fɛ famille tɔgɔ la ka bɔ ka yafa deli yafa fɔlɔ bɛ deli mon fɛ o ye Côte d'Ivoire président ye Alassane Dramane Ouattara a n'a ka parti politique mɔgɔw parce que ni sera mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ma dɔrɔn a bɛ komi sera ka population ma an bɛ yafa ɲini population fɛ a filanan ye mun ye Mamadou Awa Gassama dunan tɛ Alassane Dramane ko la Dramane Ouattara kanubaga de don a jɛɲɔgɔn de don donc fili bɛ na ni fili nana an bɛ yafa ɲini de kɛ mun na n y'a fɔ k'a jɛɲɔgɔn de don parce que ale yɛrɛ delila ka campagne kɛ Dramane Ouattara ye a image bɛ yan a fɛn bɛɛ bɛ yan a filɛ nin ye a seedew bɛ yan donc n'i bɛ campagne kɛ mɔgɔ min ye k'a ka sigi fanga la i man k'o lanɔgɔ i man k'o nani ni fili tɛ donc an b'o yafa ɲini a sabanan ye mun ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ fɛn fɛn ye ŋaniya ɲuman sɔrɔ ka se an ma
minnu bɛ yan o minnu tɛ yan o minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ mali ko kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ mun gɛlɛya mɔgɔw bolo ni latigɛ ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ si kana kuma jugu fɔ an ka famille na kuma jugu tɛ bɔ an da la a tɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ da la an fana b'a ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔ si kana kuma jugu fɔ k'a ɲɛsin mɔgɔ si ma mali ni Côte d'Ivoire de ye kelen ye Afrique jamana bɛɛ ye kelen ye mais hakiliw tɛ se ka hakiliw de ma ɲɔgɔn ta ni hakiliw ma ɲɔgɔn ta faamabaliya bɛ na donc o de don ala saga aw sogo aw wele kun y'o de ye an tɛna kuma jɛnya kuma min b'an fɔlɔ o de ye nin ye an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ a y'a ye maliyɛn minnu tɔɔrɔ parce que maliyɛn minnu sigilen bɛ a ye dɔw tɔɔrɔ donc an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ depuis an taara yen fana mɔgɔw b'u sen kan ne yɛrɛ déplacera ka taa mais a tɛ bolo jugu la a bɛ yen bon an dalen bɛ mali justice la cogo min na an dalen bɛ Côte d'Ivoire ka justice la ye jamana bɛ yen justice bɛ yen an dalen bɛ justice la voilà o de don ala sago aw sogo ni question bɛ mɔgɔ min fɔ ni thème saba in kɔnɔ an b'a lajɛ an b'a jaabi mais n bɛ mun fɔ Ivoiriens ɲɛ u k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ nin ye politique ko dɔrɔn de don u k'a bila politique minɛn kɔnɔ juguya tɛ foyi tɛ politique minɛn de don politique dun ba tɛ politique la fa t'a la sɛmɔgɔ tɛ politique la donc o de don ala sago aw sago wa kuma min bɛ n bolo o de ye nin ye nani t'a la juguman t'a la a latigɛ de don n bɔra famille bɛ tɔgɔ la famille bɛɛ tɔgɔ la ka yafa ɲini Côte d'Ivoire masakɛ fɛ a n'a ka jamanadenw an bɛ yafa ɲini u fɛ sinon ni mɔgɔ min bɛ k'i ka jugu ye a tɛ campagne kɛ ye dɛ a ye campagne k'a la sa a seedenw bɛ a b'a bolo a k'a jɛ a se u k'a dɔn k'a fɔ a jugu tɛ Mahamadu sali ala Mahamadu. Point de presse de la famille Gassama Diaby par rapport à l'incarcération de Mamadou Awa Gassama en Côte d'Ivoire. Permettez-moi, avant toute chose, de vous saluer très chaleureusement et de vous remercier sincèrement pour votre présence à ce point de presse. Cela témoigne de votre attachement à la vérité et au droit d'informer. Ayiwa nin ye Gassama ka maaw ka conférence de presse ye conseil des ministres kunungo ale kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo général d'armée Asimi Goïta ko kɛnɛ ka sababu ale bɔra ka bi u y'a yira sa k'a fɔ min ye ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye olu la dɔw ta ka tila ka taa jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministre ka baara kɛlenw ni baara bolodalaw u y'olu fana ko fɔ ministre bɛ an ka jamana kɔnɔna lakanako kunna n'o o ye général Dawudi ye ale nana ni ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ ye ɲɛbila sariya sɛbɛn in ale bɛ tali kɛ fɛn fila la a fɔlɔ ye mun ye sa o ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan carte d'identité biométrique o bɛ se ka sigi cogo min na an ka jamana kɔnɔ min ye sariyakisɛ fana ye a y'o fana yira sa min bɛna n'a to passeport national ale fana baaraw bɛ se ka sigi cogo min na yaasa ka se ka dugudenw ka taa ni ka segin nɔgɔya cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na Mali ani AES jamanaw ministre Dawudi y'a yira sa k'u bɛɛ lajɛlen jɛra k'a fɔ u bɛna n'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye duguta ale hukumu kɔnɔna na carte d'identité biométrique ka taa fara passeport kan waleya in ale la timɛna sabula kabini novembre kalo tile 22 Bamakɔ kɔnɔna na ya san 2024 min ye jɛrɛw o kɛra AES ale ɲɛmaw fɛ Mali jamanakuntigi yɛrɛ lakodɔnna waleya in na k'a yira sa k'a fɔ kabini avril kalo tile 18 san 2025 sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ dugutakow la AES kɔnɔna na olu sigira sen kan a yɛrɛ tɔgɔ ye sa ko passeport AES o bɛna sigi sen kan min ye carte d'identité biométrique AES o fana bɛna sigi sen kan u b'a fɔ min ma sa ko carte biométrique AES nin sɛbɛn fila in sa k'o de bɛna kɛ AES mɔgɔw ka bugunatigɛ ye yaasa ka se ka baara kɛ n'a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ diɲɛ kɔnɔna na n'o bɛ pankurukow kunna k'u ye olu fana lakodɔnniya baara in a kɛcogo a bɛna kɛ bɛn kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen bɛrɛbɛn olu y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn ninnu kɔni bɛnnen don nin waati in na baaraw bɛ se ka kɛ n'a ye pankuruko olu hukumu kɔnɔna na AES dugudenw u bɛɛ lajɛlen kan ka nin sɛbɛn ninnu sɔrɔ baara ninnu k'u bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wa min ye AES ye o bugunatigɛ u bɛna ye sɛbɛn nataw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dugudenw ka taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ministre Dawudu ale ye o bugunatigɛ kuma fɔ kunungo ka tila ka taamasiyɛnw di wulikajɔ minnu kɛra ani baara minnu kɛra AES yɛrɛ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o bɛɛ lajɛlen b'a yira sa ko ɲɛbila sariya sɛbɛn in ale kan ka se ka sigi sen kan ministre min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fond min bɛ sen na n'o ye fond africain ye sa ale ni Mali u y'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka yiriwali baara dɔ kɛ musaka dɔ k'o ta ka di u ka fɛɛrɛ min sigilen don an sen kan sa n'o bɛ se ka kɛ maguwan ye ka ɲɛsin maaw ma baloko ta na sira fɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kan u ni Mali gouvernement u y'u bolo di ɲɔgɔn ma sɛbɛn b'a to sa CFA wari kɔni miliyari 21
miliyɔn 300 ani 40 ba kɛmɛ u bɛna o di Mali ma. Mali jamana ale nana baara kɛ n'o ye bɛnkan sɛbɛn hukumu kɔnɔna na. Musaka in kɛkun ye min ye sa ka se ka dɛmɛ ta ka don maaw ma, maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ bayɛlɛmali ko hukumu kɔnɔna na, waati yɛlɛma kɔlɔlɔ k'o labɛn ka se ka dɔ fara u ka sew n'u ka dabaliw kan. Duguden minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen to ka baloko ka kɛlen ka gɛlɛya olu ma ka kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ka se ka dɔ bɔ olu ka degun na. Musaka in a kan ka don olu ka o sira fɛ. Minisiri min bɛ dugukolo ko kunna sa ale ko sa ko dugukolo dɔw bɛ yen olu la dira sa min ye titre foncier kɔni ye Kayi marabolo kɔnɔna na, Sikaso marabolo ani Segu marabolo ni Tomatu marabolo k'olu kɔni kan ka ta sa ko ka di kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu ma sa, jɛkulu min n'o ye u kan ka taa institut géographique o sigili kɛ o marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko titre nin kɔni foncier don, ale kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna latɛmɛ sa minisiri so min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana dɔnnibata kow kunna sa, ale ni minisiri min bɛ dugukolo kow kunna olu de ye o baara in sigi sen kan. So ninnu a dɔw kan ka jɔ Gawokaw fɛ yen n'o ye institut géographique ye, a bolofara dɔ kan ka jɔ Gawokaw fɛ yen, dɔ kan ka jɔ Sikaso, Kayi ani Segu. Jɔyɔrɔko ta fanfɛla la minisiriw ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma. O la sa minisiri so min bɛ kunnafonidiko kunna ale yɛrɛ ni mara kamabɔli ni subahana mansiw ye, ale ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye conseil autorité malien de régulation ani technologie ni télécommunication de l'information ye ani poste a ye jɔyɔrɔ di olu mɔgɔw ma. Ablaye Kulubali ale min ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don bɔlɔlɔ sira fɛ min ye nɛgɛjuru siraw olu sigili sen kan k'u lakɔlɔsili kɛ, jɔyɔrɔ dira ale ma. Conseil autorité fana malien de régulation fana hukumu kɔnɔna na fana u ye jɔyɔrɔ di Isaka Albabidu ale ma, ale fana ye sariya dɔnbaga ye. Minisiriw ka baara ni baara bolodaliw hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ baarako kunna an ka jamana kɔnɔ, ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye sɛbɛn dɔ kɛ, sɛbɛn min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ gouvernement baarakɛlaw olu bɛ se cogo min na ka lakana ani fana ka se ka kɛnɛya sɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔw la. U y'a jira sa ko sɛbɛn in kɔni bɛ tali kɛ san 2025 ka taa se san 2029 ma. Lakana kɛnɛya baarakɛlaw olu tɔgɔ la, maanifin ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o y'i ta ye o farikolo kɛnɛya ye o bɛ se ka lasabati cogo min k'i to baara la, min ye fɛɛrɛ minnu kun sigira sen kan sa k'o se ka olu sinsin o ko hukumu kɔnɔna na. Baarakɛyɔrɔw ni baarakɛlaw ni cakɛda jɛkulubaw fɛ ko ka se ka dɔ fara o kan ko sɛbɛn in a laɲini ye o ye. Kabini bi tɛ Mali jamana ale kɔni tun ye sɛbɛn sigi sen kan sa min bɛ baarakɛlaw ka hakɛ bɛɛ lajɛlen don bɛrɛla sariyakisɛ senfɛ, sariyakisɛ min kun taara kabini utukalo tile 9 san 1962 Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya waati min y'o code de travail ye min sigira sen kan, ale tun ye hakɛ kɛ ka se ka lakanali kɛ ka ɲɛsin baarakɛlaw ma i n'a fɔ lakɔlɔsili u ka tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna na ka se k'u ka hakɛw dafa n'a bɛ fɔ ma ko prévoyance sociale. O hukumu kɔnɔna na sa sariya mun tar'o la sa u y'a jira sa k'a fɔ k'o kɔni kun ye baara kasaraw dɔgɔya kosɛbɛ, banaw fana na a y'i sɔrɔ k'i to baara la i kan ka ta hakɛ minnu kɔnɔna na sariya in y'o bɛɛ lajɛlen datigɛ. Nka nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ ko yɛlɛma donnen don diɲɛ yɛrɛ taabolo la, subahana mansinw olu bɛ yen, baara kɛcogow fana falenna, maanifinw u yɛrɛ bi baara kɛ yɔrɔ minnu na bi olu kɛcogow fana falenna, waati yɛlɛma kɔlɔlɔw fana bɛ yen. Sariya in n'o bɛ senna kabini san 1992 f'a ka lafalen ka bɛn nin waati ma. O la sa ko min ye diɲɛ seleke naani baarajɛkuluba yɛrɛ ka tɔn ye sa ale ka laɲini minnu bɛ tali kɛ kɛnɛya ni lakana na baarakɛyɔrɔ la ko o kɔni Mali y'o sɛbɛn dɔ tɔgɔ dɔ bila san 2002 san o bɛ tali kɛ sa k'a jira sa ko jagoyalen don Mali ka bi a ka se ka falenw kɛ, falen minnu bɛ tali kɛ diɲɛ yɛrɛ taabolo la yaasa ka se ka don o hukumu in kɔnɔna na sa gouvernement yɛrɛ y'a ye k'a fɔ yɛlɛmaba minnu bɛ yen ani degun minnu bɛ yen baarakɛlaw yɛrɛ ka gun kan, o de la sa u ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan kɛnɛya ani lakana ko la baarakɛyɔrɔw la ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ tali kɛ diɲɛ seleke naani ta la ani an yɛrɛ taw ka se k'o sariyaw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Minisiri Fasun Kulubali ale de kɔni ye nin ko in fɔ, a ko fana ko min ye sɛbɛn ye a bɛ tali kɛ sɛbɛn lawaleyali la, sɛbɛn min n'o talen don Mali yɛrɛ fɛ Malikura ko hukumu kɔnɔna na n'o ye ka Malikura ɲɛtaa sira k'ale la sabati ka bɛn san 2063 ma ani fɛɛrɛ min sigilen don yiriwali ko ta nasira fɛ ani ɲɛtaa san 2024 san 2033 n'o ye Mali gouvernement ka cakɛ baara bolo dɔ ye. Minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'olu minisiri minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ assurance ko la farafinna u tun bɛ lajɛla Lomekaw fɛ yen. Jɛrɛ in ale kɛnɛ kan sa u y'a jira sa k'a fɔ ko san 2025 o y'a to sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu sigira sen kan salongo desanburu kalo tile 17 san 2024 u y'o fɛsɛfɛsɛ.
fɛsɛfɛsɛli fana ye tali kɛ mun na tuguni baara minnu kɛra ni laɲiniw kɛra u fɛ sa conseil de ministre fɛ sa u y'o fana fɛsɛfɛsɛ jateminɛ minnu kɛra k'a fɔ ko ka baarabaw sigi sen kan experts olu ka san 2024 baara hukumu kɔnɔna u y'o fana fɛsɛfɛsɛ nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye ministres ye u ye bɛnkan sɔrɔ sa k'a fɔ ko conférence kɔni min sigilen don assurance ani sugubulon kan an ka jamana farafinna jamanaw kɔnɔ ko olu ye laɲini dɔw kɛ laɲini ye min ye sa o ka yɛlɛma don u ka sɛbɛnw na n'o y'u ka statut ni règlement ye farafinna ale tɔgɔ la sugubulon sigiko la ani assurance ko la min ye fana u ye bɛnna fɛn wɛrɛ kan sa o ye ka yɛlɛma fana don u ka sɛbɛn min bɛ tali kɛ code assurance ale la ka kɛ ni anw fanfɛ jamanaw olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin waati in na wari bayɛlɛmali ni wari yuruguyuruguli o bɛ se ka kunbɛn cogo min ka kɛ ni bamanciwale juguwale kɛbaaw ka ko cɛjugu ye ani jɛkulu marafatigiw ani ka marifa kɛ ka baaraw kɛ yɔrɔ maaw mago sa ko olu bɛɛ lajɛlen kɔn ni jateminɛ sugubulon sigicogow la min ye laɲini belebeleba min fana tara sa u ka jɛrɛ ta ko 35nan in kɛnɛ kan o bɛ tali kɛ lajɛli kura la min bɛ bɛn musaka ko ma musaka min bɛ yen bi n'o sigilen don sa ka se ka yiriwali kɛ an ka jamanaw kɔnɔna na n'o ye an fanfɛ bolow ye minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko nin lajɛ in fana kɛra kalo tile 20 ani 5 juin kalo tile 22 n'a tile 26 o kɛra Mauritaniekaw fɛ Nouakchott min ye centre régional de fonds monétaire international ye sa ale bɛ yiriwali baara minnu kɛ ka se ka dɔ di farafinna an fanfɛ bolo yiriwali hukumu kɔnɔna na jamana 10 minnu bɛ o la sa ale ni jɛkulu minnu bɛ la sa n'o olu dɔw yɛrɛ bɛ baara kɛ UEMOA fana kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bɛnna mun kan sa o ye k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan ɲɛdan kuraw ka se ka kɛ sa yɛlɛma ka se ka kɛ kuma tɛ nin waati na fɛn minnu bɛ yen u yɛrɛ ka laɲiniw belebelew ye minnu ye falen ka se ka don o la bɛn kɛra min kan sa o ye k'a fɔ ka musaka ko ka o lajɛ k'o la kurakuraya jɛkulu yɛrɛ ka baara kɛcogo fana na ka se ka o fana sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko baara minnu kun kɛra ani baara minnu bɛna sigi sen kan san 2025 kɔnɔna na u bɛnnaw fana ka musaka min kan ka don a la ka se ka baara kɛ fo ka taa se san 2026 ma u y'o fana jateminɛ u yɛrɛ ka musaka minnu bɛ yen n'o kun y'u ka taabolo 5nan musaka ko ye u y'o fana lajɛ k'o la kurakuraya u y'a yira sa ko jamana minnu b'a kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'i jija sa i ka se k'i ka baaraw kɛ ka kɛ ni u ye laɲini min kɛ n'o ye laɲini 5nan in ye centre in ale hukumu kɔnɔna na Mali ale sugandira san 2 ale ka kɛ centre in ɲɛmaa ye k'a daminɛ juin kalo tile 26 tɛmɛnen na san 2025 o la sa Mali u y'a sugandi fana tuguni k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in yɛrɛ ɲɛnɛbɔba jɛkulu ye n'o y'a comité d'orientation ye ko Mali ka kɛ o fana ɲɛmaa ye nka o ye san 1 ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ dugu jukɔrɔ nafa ko kunna a ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ seginna n'o ye jamanakuntigi ka jɛrɛ seginna ye ka kɛ ni autorité de développement intégré n'o ye Liptako Gourma ale ka jɛrɛ ye sa k'o kɛra nin juillet kalo tile 11 san 2025 jɛkulu in ko tɔgɔ yɛlɛma k'o yera la koyi a bɔra autorité la ka kɛ nin waati na agence ye agence min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa yɛlɛmali min b'a to sa jamana 3 in olu k'u sinsin k'a ta fana k'a kɛ baarakɛla ye baara min bɛ se ka nafa ɲɛ kuma tɛ IS ale yɛrɛ kɔnɔna na o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kurankow ye ka taa se jikow ma sɛnɛkow ale ni baganmarakow bɛɛ lajɛlen jamana 3 in k'u y'o don a la jɛrɛ seginna in fana ko a y'a to sa jamanakuntigi n'o ye Abdramani Chani ye n'ale Niger jamanakuntigi ye nin waati na Liptako Gourma autorité o ɲɛmaya bɛ ale de fana bolo ale fana sigira baro sigi na général d'armée Assimi Goïta n'ale IS ɲɛmaa ye Mali jamanakuntigi don k'ale fana tun b'a kɛnɛ kan capitaine Ibrahim Traoré ale fana tun b'a kɛnɛ kan nka u y'a kɛ ni bɔlɔlɔ sira ye sabula bɛɛ lajɛlen tori ka jamana kɔnɔna na u ye baabu in sigi sen kan juma tɛmɛnen min ye jɛrɛ in ye sa u ye bɛn kɛ k'a yira sa ko autorité tɔgɔ ka bɔ o la a ka kɛ agence ye yaasa laɲini minnu b'u bolo IS ko hukumu kɔnɔna na a ka se ka don o kɔnɔna na ka kɛ u ka baarakɛminɛn ye kuma tɛ Liptako Gourma yɛrɛ a jɛrɛ sigira sen kan ni miirina min ye o bɛ se ka to sen na cogo min na sa min ye u ka laɲini fana na senfɛ fana u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ tako 13nan ye n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye conseil de ministre ko o kɔni nana o sigira sen kan o de y'a laɲini sa ko ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ni yɛlɛma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ Bamakɔ ale kɔnɔna na yan nɔ. N'an bɔra Liptako Gourma na an bɛna sa
alisa liptako gurma hukumu kɔnɔna na yɛlɛma minnu ɲiningali kɛra sa o ye ka liptako gurma yɛrɛ k'ale yɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ agence ye o fana bɔlen kɔ a la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko musaka minnu donna a kɔnɔna na k'a to agence ya la sa autorité ya la sa ko k'o fana kimɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnen ko k'o sugandi kalo 6 o bɛna baaraw ɲɛbila baaraw kɛ yanni ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka bɔ autorité la ka kɛ agence ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kan ka o baara kɛ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ sa ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa banaw taabolo bɛ cogo min na kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko dengue bana kɔni o jɔra kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan jamanakuntigi ale y'a ɲini maaw fɛ sa ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la min ye dugudenw ye k'u ka tangalanw k'u taalan ye min ye jɔntɔ yɔrɔ la ko o kɔrɔcogo k'o ka ɲi conseil de ministre ale kɛra juillet kalo tile 16 san 2025 secrétaire général du gouvernement n'o ye Birama Kulubali ye ale ye chevalier de l'ordre national ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Gawokaw fɛ taji ale kun sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ nka kunun ko a yirala sa k'a fɔ ko 60 ko o kɔni bɔra a la dɔw bɛ k'a feere 200 dɔw bɛ k'a feere 220 jɛkulu min sigira sen kan sa yaasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ ka dɔ bɔ min ye taji sɔngɔ la Gawokaw fɛ yen a ko n'Ala sɔnna a ma taji kura natɔ don dɔ bɛna na bɔ a la ka yan'o cɛ sa sugu ka to tancogo la yaasa faranga wɛrɛ o fana na kana na sigi sen kan Sikaso sifinnakaw k'olu la kalan min ye bange yɛlɛma ko la bange kɔlɔsi ko la ale ni cɛnimusoya ko bɛ se ka latanga cogo min na u fɛ denmisɛnnin 50 olu de taara sa UNICEF fɛ ale ni minisiriso min yɛrɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ kɛnɛya ko la n'o bolofara bɛ Sikasokaw fɛ yen nin ko in kɛ kun ye min ye denmisɛnw k'u janto u yɛrɛ la sabula funankɛniya la fɛn caman bɛ a bɛ maa sɔrɔ i t'a dɔn i ka se ka faamuyali k'a la min ye balikuya bolodali o hukumu kɔnɔna na sangaw fɛ yen hakili jagabɔ kuma sigira sen kan musow olu ka gɛlɛyaw kan min ye baɲumankɛtɔn minnu bɛ ka sangaw yɛrɛ fɛ yen n'o ye musow tɔgɔlatɔnw ye olu de ye barosigi in boloda min ye furu joona ka taa se cɛ duba kɔnɔnaw ko olu kɛcogo ma musow yɛrɛ fana ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye ka se ka u boloma yɛlɛma baara in ye tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na minisiriso min bɛ muso du ani denbaya kunna sa ale de kɔni ye barosigi in kɛ yaasa musolakaw u jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔn cogo min denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔn cogo min du nafa yɛrɛ min bɛ a la wulikajɔ min bɛ se ka kɛ ani cɛsiri min bɛ se ka kɛ sa ka jamanadenw k'olu bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ ko baara in ale kɛkun ye o ye ni Ala sɔnna a ma juma su min ye APDP ye ale bɛna barosigi kɛ ani médecins bɛ se ka baara kɛ ni maaw tɔgɔla sɛbɛnw ye cogo min na sa APDP ale kɔni bɛna o laɲini kɛ barosigi in senfɛ sa min ye donnaya caractère personnel ye dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo di hukumu jumɛn kɔnɔna na kumatigi o bɛna kɛ min ye Dr Mahamadu Ali Aidara ye nin waati na APDP kɔnɔna na sa maaw tɔgɔla sɛbɛn minnu bɛ yen o la kɔlɔsili o ɲɛmaaba o ye ale yɛrɛ de ye a bɛ fɔ ma sa ko min ye sariya minnu bɛ u ka ko hukumu kɔnɔna na ka se k'u la kɔlɔsi o ɲɛmaaya bɛ ale bolo n'Ala sɔnna a ma ko waleya in fala i ka fɛn don han zoom don han n'o ye i ka fɛn e ka taa a sɛbɛn n'a ka ye yan n'i y'a ta n'i donna i bɛ se k'i sen don baro in na k'a kɛ kun ye sa dɔgɔtɔrɔ bɛ fan fɛ u k'a dɔn u bɛ se ka baara kɛ ni mɔgɔw tɔgɔla sɛbɛn jumɛnw ye mɔgɔw tɔgɔla kunnafoni jumɛnw ye APDP bɛna na ni fɛɛrɛ ɲɔgɔnna fana caman sigi yaasa mɔgɔ caman ka tagabolo la i ka se k'i ta n'i bila dɔn keba i den ka kamera bila ne ka bureau kɔnɔ n bɛna taa n'a ye APDP la u k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ye kamera don ye kun min na a k'a ɲɛfɔ n ye APDP de b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na fala ye sigiɲɔgɔnya ko kuma tɛ nin n'a dɔgɔnin ni kɔrɔkɛ fala nin caman de bɛ taa APDP la don o don wa n'u y'i sɔrɔ fana k'i ye kamera sigi ka yɔrɔ la k'a sɔrɔ i m'i sara o la fana o fana ka jugu hali baarakɛyɔrɔ la sisan n'i ko ko mɔgɔ kana n'u ka sɛbɛn k'i b'a fɛ ka baara d'u ma i bɛ taa f'olu ɲɛna de
n'i ye sɛbɛnw kɔni minɛ i bɛ taa f'u ɲɛna wa an bɛ tile k'o fɔ journaliste ye mɔgɔ ka numéro bɛ sɛbɛn o sɛbɛn kan a tɔgɔ bɛ sɛbɛn o sɛbɛn kan n'a ma yamaruya d'i ma ka n'a publier sur na PDP y'a ye dɔrɔn i bɛ bi u ka sariya kɔnɔna na donc mɔgɔw k'u hakili to olu la n'Ala sɔnna ma min ye Ayidara ye ni nin baabu ninnu banna an nana ɲɔgɔn sɔrɔ Yɔrɔ Sidibe an b'a ale fo kɛrɛnkɛrɛnnenya PDP kɔnɔna na ka PDP baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo min ye Ismaël a n'a tɔw n b'u bɛɛ fo monsieur le maire Faleyakaw an y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u ye danaya ta k'a da i kan i ka se ka maire jɔyɔrɔya baara kɛ n'a bɛ f'o ma ko gérer les affaires courantes nanzarakan na ka kow ɲɛnabɔ yanni maire ka sɔrɔ ka sigi walima yanni délégation spéciale ka sigi baara in kalifalen i la ka na se bi ma i sera ka mun ni mun sigi sen kan ani mun ni mun bɛna na kɛ don nataw kɔnɔna na. Effectivement ɲininkali diyara n ye baara in kalifalen na ni hakili b'a la n'o ye o kɛra le 27 février 2025 donc o hukumu kɔnɔna la donc olu bɛ baaraw kalifalen na donc o yɔrɔ bɛɛ donc n kɛlen ka baaraw daminɛ la première des choses parce que an ka commune kɔnɔ gɛlɛya kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ kɛnɛyako sira kan ani kalanko sira kan donc rapidement an ye a ɲini école karamɔgɔw fɛ an ka sigi an ka kuma gɛlɛya minnu bɛ commune kɔnɔ kalanko sira fɛ donc an ka se ka dɔ fɔ a la donc pour faire le point sur la situation donc o kɛlen école karamɔgɔw y'a jira bon falen n'i y'a ta k'a lajɛ écoloso min bɛ yen nɔ a bɛ taa fo écoloso 18 ɲɔgɔnna la mais o écoloso 18 an ka lajɛ la o y'a jira k'a fɔ ko écoloso 18 n'a bɔra 7 ou 6 la a tɔ bɛɛ datugulen don donc a sababu kɛ parce que mairie kun tɛ ka fonctionner donc dugu do par exemple n'i ye Fala ta k'a lajɛ Fala ye dugu 21 de donc an ka dugu minnu bɛ ani Guinée frontière cɛ donc n'o ye dugu 11 ye écoloso fɛn fɛn b'ale yɔrɔ la Fuladugu ninnu na écoloso bɛɛ datugulen don et puis écoloso dɔw yɛrɛ binnen don déjà donc maintenant u y'o gɛlɛyaw fɔ donc maintenant rapidement écoloso écoleko kun kan donc rapidement an ye disposition ta walasa écoloso minnu datugulen don olu fana bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na donc on a passé par la sensibilisation ani dugutigiw fana ye ɲɔgɔn ye donc an ye ɲɛfɔli k'u ye parce que yɔrɔ do a gɛlɛya ka ca bon kosɛbɛ kosɛbɛ donc maintenant rapidement école karamɔgɔw ni école ko ɲɛmɔgɔw ye kunnafoni min d'an ma an ka lajɛ sen fɛ donc an fana y'an base olu kan walasa ka se ka o degun ninnu wuli parce que jamana n'i y'a ta k'a lajɛ ni kalan tɛ yɔrɔ o yɔrɔ c'est à dire développement tɛ foyi tɛ yen nɔ quoi donc n'i y'a an ka baara minnu fɛn minnu n'an kan k'an sɛbɛ don a ma ka a ɲɛnabɔ joona joona o de ye kalanko ye fɔlɔ o ye kalanko ani kɛnɛyako ye donc kalanko la rapidement an ye disposition ta donc écoloso bɛ taa fo 15 ou 14 ɲɔgɔn na mun kun datugulen don rapidement donc an y'a ɲini DCAP fɛ donc walasa an ka se ka disposition ta walasa k'o écoloso datugulen ninnu dayɛlɛ alhamdulilayi à nos jours donc o écoloso ninnu fana disposition taara olu fana o écoloso ninnu fana dayɛlɛ donc olu écoloso ninnu fana dayɛlɛ an y'a ye a waati la pour que ka écoleden somɔgɔw fana comme a kɛra teliya kɔnɔna la donc pour que ka écoleden somɔgɔw fana encourager donc mairie fana à peu près mairie fana ye denmisɛnninw ka fourniture mais fɛn min ye cahier ardoise ani lacret mairie y'o ta donc maintenant écoloso ninnu d'abord pour que écoloso minnu kun datugulen don n'a bɛ san 5 san 6 bɔ donc n'a fɔra ko dɔw ye san 2 ye dɔw ye san 3 ye n'i ko k'i b'o dayɛlɛ sisan a tɛ taa musaka kɔ donc o hukumu kɔnɔna la donc fɛn fana b'a la donc il faut que denmisɛnninw ka recruter donc ani DCAP ani école karamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ani DCAP an y'a ɲini DCAP fana fɛ DCAP fana y'a ka conseil bila ka taa dugu minnu na ni a écoloso kun datugulen don DCAP fana ka conseil taara ka taa encore denmisɛnninw tɔgɔ sɛbɛn kura ye donc à peu près DCAP ka conseil min taara ka taa écoledenw tɔgɔ sɛbɛn à peu près a taara fo écoleden 600 ɲɔgɔn na o écoleden 600 in donc mairie fana y'u ka cahier n'u ka ardoise ni lacret ani les tables bancs et autres la mairie jɔra n'o ye donc rapidement ye disposition ta parce que an ko mais aw kɔnna k'o kɛ de wa ou bien aw taara commune dugu bɛɛ de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka nin non an taara fɔlɔ d'abord an ni école karamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ donc après u ye gɛlɛya minnu fɔ aw ye voilà u ye gɛlɛya minnu fɔ an ye donc an sɔrɔla après maintenant par la suite ne y'a ɲini n ko bon j'ai demandé au sous-préfet n ka tournée dɔ kɛ dans la commune pour que ka se ka taa a dɔn réellement commune yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na donc an y'o tournée yɛrɛ fɛnɛ an y'o daminɛ an y'o débutera le 4 mai ka taa kun cɛ le 12 mai donc fala dugu 21
an taara bɛɛ yala donc ani école karamɔgɔw ka lajɛ yɛrɛ la donc u y'a jira na ka fɔ école so dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ an ka filaduguw la donc k'olu bɛ ka fonctionner par exemple Dar Salam ko Dar Salam an ka dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Dar Salam a bɛ Laginɛ frontière la ko école so ko ça fonctionne bien malheureusement ces jours la délégation selen Dar Salam an taara sɔrɔ Dar Salam école so yɛrɛ binnen don Dar Salam école so datugunen don depuis plus de 2 ans yana ka taa olu ko k'a bɛ marcher a bɛ marcher l'enseignant an selen kɛnɛ kan ye an selen kɛnɛ kan an taara sɔrɔ école so yɛrɛ binnen don mɔgɔ yɛrɛ tɛ enseignant yɛrɛ bɛ sɛnɛ la a n'a ka denbaya et il perçoit son salaire comment dire sans problème kalo mana sa a bɛ taa ka salaire ta donc mɔgɔw bolo ko école so bɛ ka fonctionner k'a sɔrɔ mɔgɔ si ma taa kɛnɛ kan k'a sɔrɔ école so yɛrɛ an selen yɛrɛ dugu in na école karamɔgɔ yɛrɛ ye tɔ an fɛ fɔlɔ ale yɛrɛ y'a ɲɛma dogo fɔlɔ i m'a ye donc c'est après que donc a ɲininkaliw ni fɛnw na donc an yɛrɛ commencé an ye kuma daminɛ DCAP yɛrɛ ye kuma daminɛ a ye dugutigi félicité a ko bon ni dugu mugan tan ni kelen in na sanfɛla in na donc e kelen ka dugu dɔrɔn de la kalanw ni fɛnw bɛ ka kɛ mais an y'a ye jama cɛla jeunes ka intervention fɛ jeunes ko bon ko ni ala y'a olu garisɛgɛ sisan ni ko n'olu ye table banc ni fɛnw sɔrɔ sisan k'olu bɛ se ka kalan daminɛ a partir de la ne ko aw bɛna se ka kalan daminɛ wa a fɔra ko aw ka école so bɛ ka fonctionner aw ko aw bɛna se ka kalan daminɛ donc à partir de là bon ne ko délégation ma n ko d'accord y a pas de problème maintenant ni intervention banna an ka taa ni école so in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na de an ka taa yɔrɔ ye an taara sɔrɔ école so bâtiment bɔlen don ka bin ban minnu kun b'a kɔnɔ olu bɛɛ karilen don donc à partir de là ne gɛrɛla dugutigi la ne ko maintenant n ko dugutigi n ko ni école so in datugunen don depuis combien de temps a ko n'ale kɔni hakili b'a la nin ça fait maintenant moins de 3 ans école so datugunen don enseignant kɔni bɛ yen a b'a ka sɛnɛ la a n'a ka denbaya et perçoit voilà a ti mɔgɔ kalan il perçoit son salaire quoi donc o n'a ɲɔgɔnna difficulté donc maintenant k'an to tourner yɛrɛ de mais est-ce que k'i sigilen to falen i bɛ bɔ nin kala non i tɛ se ka bɔ a kalama c'est pourquoi moi j'ai disais nécessaire donc maintenant tourner la n y'a a ɲini DCAP fɛ ale min ye école so ɲɛmɔgɔ ye donc an ka sous-préfet min fana ye a tɔgɔ état ka représentant ye dans la commune donc an y'a ɲini a fɛ ka fara ne kan ka fara mairie secrétaire général kan donc an ye délégation ba wuli ka munumunu kɛ commune kɔnɔ donc du 4 au 12 mai an y'o baaraw kɛ donc ka se yɔrɔ bɛɛ la donc de la frontière avec la Guinée vers le Sénégal parce que fala bɛ frontière fila de ni ɲɔgɔn cɛ la Guinée ani Sénégal donc an munumununa ni commune dugu 21 bɛɛ kɔnɔ la k'a dɔn dugu in kelen-kelenna bɛɛ bɛ lahala min na dugu in kelen-kelenna bɛɛ difficulté min bɛ yen nɔ donc n'i y'a ta k'a lajɛ fala problème ba an nana min faamu o ye jiko ye o ye kɛnɛyako ye o ye kalanko ye donc i b'a ye an ka dugu minnu fana bɛ ni Laginɛ frontière la i bɛ taa sɔrɔ an ka mɔgɔw ni Guinéenw gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ par exemple don dɔ la an ka dugu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Kumasi olu ni Guinée bɛ frontière la de l'autre côté vers Dialan olu par contre an ka bɛɛkaw de bɛ traverser ka taa Laginɛ ka tiɲɛni dɔw kunna donc maintenant Guinéenw fana bɛ amandiw bɛ u kunna mais par contre de l'autre côté an ka dugu wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ye Ilimalo ye olu ka n'u ni Laginɛ bɛ frontière la vers Ɲafu olu Guinéenw fana ka bɛɛkaw de bɛ ba tigɛ o yɔrɔ la ka na tiɲɛni don falakaw kunna o gɛlɛyaw ni fɛnw b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc an selen u ma u bɛɛ y'a ka difficulté fo à partir de là donc an fana ye disposition ta pour que ka a yɔrɔ autorités approcher pour amener l'apaisement quoi donc ani gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka disposition ta donc k'an to tournée yɛrɛ kan tournée yɛrɛ taama la waati min na donc an y'a yelen k'a fɔ a fɔra an ye sur le terrain a faleya k'a fɔ ko école so dɔw bɛ yen nɔ qui sont fonctionnels an taara sɔrɔ terrain kan u datugunen don infrastructure yɛrɛ binnen don donc à partir de cet instant DCAP yɛrɛ dimina kosɛbɛ donc maintenant à partir de là a ye disposition ta. o kɔrɔ o tɛ ka tiɲɛ fɔ ale. non ayi u tɛ ka tiɲɛ fɔ a ye parce que ale ye min fɔ par exemple Dar Salam ko mais ko pourquoi u ma information remonter ale ma depuis k'a fɔ a ɲɛna ka bɔ ni école so u y'a fɔ ko c'est fonctionnel mais pourquoi u ma information remonter ale ma k'a fɔ ale ɲɛna ko bon ko ni école so ko a datugunen don ko pourquoi ça donc depuis o kɛra dɔrɔn il a interpellé l'enseignant donc enseignant nana donc a ko bon maintenant ko comment dire k'a ka taa sɔrɔ faleya donc ko il va s'expliquer parce que pourquoi u kelen ka voilà u ye nin kunnafoni dogo a la donc sur le sang a ye parce que ale y'a bɔra kalama i n'a fɔ aw bɛɛ kɛnɛ ka ye effectivement mais an y'a ye k'a fɔ nin wagati na CSCOM ko alhamdulilayi o sera ka ɲɛnabɔ CSCOM dana mairie fana an ɲɛ b'a la mairie fana ko baaraw bɛ sen na et puis an ye château d'eau caman dalen kɛnɛ kan oui effectivement o bɛna kɛ cogo di bon effectivement n'i y'a ye a tɔgɔ fɛn i b'a dɔn an ka baara man kan ka kɛ dɔ wɛrɛ ye ni jamana dɛmɛni tɛ an nakun de y'o ye surtout nous qui sommes les natifs de Faleya donc yani i bɛ taa m'a fɔ cogo min na quoi donc i ka jamana i ka sigida kanu yɛrɛ kan ka k'i la n'i y'a ta k'a lajɛ anw ye tournée min réalisé du 4 au 12 mai
fallait ni an man se dugu si la min ma jiko gɛlɛya fɔ par exemple an ka dugu dɔw bɛ yen nɔ les Koumassi les Citadina et autres la o dugu population majorité bɛɛ wulila k'a sababu kɛ jiko gɛlɛya ye donc jiko fana il faut que an bɛ ka nous sommes en train de prendre des mesures don nataw la jiko fana gɛlɛya yɛrɛ fana bɛ se ka wuli cogo min na bon kɛnɛya fana bonnakun kan fala kɛnɛya ko kun binnen don CSCOM 3 de bɛ falen CSCOM 2 bɛɛ kun datugunen de don donc kelen min bɛ falen ville min inaugurera o semaine tɛmɛnen o de kun bɛ en sursis o fana o ko ko binna koko bina jita kɔnɔ courant tɛ yen foyi tɛ yen nɔ donc on a jugé nécessaire donc ka o fana o dɔgɔtɔrɔso nin kurakuraya k'a équiper dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔ la Falla ville une population de 10 000 habitants Falla ville une population de 10 000 habitants n'a fɔra samiya mana don musow bɛ filen de ta ka ji soli ka bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso li bɛ liden 3 ye donc ni banabagatɔw bɛna kuma dɔw la u b'u wele u b'a f'u ɲɛna ko n'i bɛna i ni dɛbɛ ŋana i yɛrɛ b'i da dɛbɛ min kan ou bien n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw sigilen de don sɛrɛmu b'u la u b'u la sigi siège kɔnɔ ka sɛrɛmu don la parce que équipement tɛ yen foyi tɛ yen nɔ donc les gens vivaient dans ces conditions et puis les personnels de qualité n'a bɔra mairie yɛrɛ ye aide-soignant mɔgɔ 4 min ta n'olu fana ka bana fɛn dan ye bon ni pali bɛ mɔgɔ min na ou bien ka i ka sɛrɛmu don ou bien ka paracetamol d'i ma olu ka dɔnniya dan y'o ye donc état kun ye technicien de santé min bila ka taa Falla ville o bɔra Falla depuis plus de 6 ans donc à part la suite an ye médecin généraliste dɔ ɲini donc parce que à la veille an sera directeur national de la santé ma an ka médecin fan yɛrɛ tali la kɛra gɛlɛya ya ni kɛɲɛba dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jusqu'à ce que an sera directeur national de la santé ma ale yɛrɛ y'an félicité kosɛbɛ ale yɛrɛ y'a fanga fara an fanga kan ka se ka a ko bɔ ko le médecin généraliste ne suffit pas il nous faut encore une infirmière obstétricienne donc oui infirmière obstétricienne fana bila an ka disposition kan maintenant aujourd'hui fallait a Dieu merci dɔgɔtɔrɔso a jɔra ka ɲɛ morgue b'a la courant bɛ yen nɔ équipement bɛ yen ambulance bɛ yen nɔ fura sɔrɔla donc a tɔgɔ les personnels de qualité fɛnɛ o fɛnɛ sɔrɔla donc an ka mairie fana donc o fana kun tɛ lahalala parce que pour la première fois dans l'histoire ne y'a ye sanfiɲɛ wulila a ye mairie koko bɛɛ bɔ k'a bin donc an ka mairie koko binna o senfɛ donc mairie tora tan donc par la suite donc maintenant a ye disposition ta donc association o bon pour le moment comme anw baaraw la mairie fanga tɛ se ka fɛn dɔw kɛ mais l'association est en train de nous appuyer les acteurs engagés olu ko bon olu bɛ dɛmɛ Sidiya n'a ka mɔgɔw olu ko k'u bɛna ani Aruna Malikite donc olu ko k'u bɛna dɛmɛ don an ma ne yɛrɛ b'u fo nin kɛnɛ kan dan tɛ foli min na ko olu yɛrɛ bɛ dɛmɛ don an ma ka mairie clôturer k'a d'an ma donc mairie fɛnɛ kɔnɔ ɲɛgɛn kun tɛ yen nɔ donc o bɛna ɲɛgɛn 2 jɔ an y'a sɔrɔ a bɛ chantier la voilà donc maintenant présentement an bɛ ka ɲɛgɛn 2 jɔ mairie kɔnɔ en même temps ka mairie fana clôturer reprendre complètement donc an b'o baaraw la présentement ayiwa an y'a ye k'a fɔ ɲɛnajɛ in senfɛ mɔgɔ caman taara mɔgɔ personnalité caman taara nakɔ sɛnɛko kuma fana tun b'a la aw ni alimanw ka CAC bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o ko bɛna na to cogo di sen na bon effectivement ani CAC yɛrɛ an ka vraiment an bɛ ka vraiment coopération accentuée parce que avant an ka muso an kun ye muso 30 ta an ka commune na parce que ni an ka commune ta k'a lajɛ Falla dans le temps Falla de kun bɛ sɛnɛ i n'a fɔ sɛnɛ sira fɛ Falla de kun bɛ dugu caman n bɛ se k'a fɔ kɛɲɛba cercle a ravitaillé i n'a fɔ ɲɔ yɛrɛ la donc mais aujourd'hui sanu baara kɛlen ka mɔgɔw yɛrɛ sanu baara kɛlen ka kɛ sababu ye mɔgɔw ɲinɛnen don sɛnɛ kɔ maintenant an ka yɔrɔ dugukolo ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ donc o hukumu kɔnɔna la an y'an an balakaw mɔgɔ 30 ta ka taa n'a ye Sibi centre la ka taa u formelen kɔfɛ donc i n'a fɔ o formation senfɛ u formera banakun sɛnɛcogo la a n'a bayɛlɛmacogo la ka kɛ gari tapioca ani fɛn wɛrɛw donc musow formelen kɔfɛ an y'a ɲini alimanw fana fɛ u formera min na donc u ka se ka matériel sɔrɔ donc matériel fana centre yɛrɛ ye matériel confectionné k'a d'u ma donc après an taara an y'a ɲini dugutigilakaw fana fɛ u ka se ka dugukolo dɔ d'u ma walasa u bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ min na Dieu merci dugutigi fana avec sa bonne foi u ye 2 hectares d'u ma o 2 hectares fana an ye équipe ɲini Bamakɔ u taara ka taa a clôturer forage kɛra la ka équiper ka d'u ma u ka banakun yɛrɛ alimanw ye banakun fɛnɛ di donc u y'a turu bi alhamdulilayi u ka banakun balola donc don nataw la a faleya o fana olu de bɛ t'u yɛrɛ di sanu dingɛ ma ani produit jugu ni fɛnw ma u b'u ka banakun sɛnɛ u b'a bayɛlɛmɛ donc a bɛ kɛ sababu ye caman c'est à dire u b'u ka dépenses couvrir sans pour autant que u bɛ taa bi dama dingɛ kɔnɔ ou bien a bɛ kɛ sababu ye k'u kisi produit jugu kɔlɔlɔ ma ani dama dingɛ kɔlɔlɔ ma quoi. Ayiwa nin baaraba minnu bɛɛ lajɛlen kɛra nin ye sisan an y'a ye k'a fɔ minisiriso 3 fo ka taa se 4 ma ka taa fara CNT kan ani alimanw yɛrɛ ka coopération mɔgɔw tun b'a kɛnɛ kan nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan mun wɛrɛ bolo dalen don aw bolo don nataw la bon nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ effectivement kɛnɛ kan ministres ka caman ka représentant kun bɛ yen nɔ bon ministre de la jeunesse yɛrɛ à la dernière minute
vi ko n'a cogoya donc ale yɛrɛ ma se ka taa mais a ye mɔgɔw bila ka taa représenter en même temps ministre de la santé fana ye délégation ba bila ka taa ministre de l'administration territoriale fana ye a tɔgɔ représentant bila ka taa ka fara an ka Keɲeba préfet kan ani an ka CBU n'an ka lakana tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka fara aw yɛrɛ kan aw bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan donc o kɔfɛ toujours an bɛ ka an ni o baaraw kɛra Dieu merci alhamdulilayi an bɛ se ka fɔ aujourd'hui sur le plan sanitaire ça commence à aller dans la commune rurale de Falia donc o kɔfɛ la défi caman de bɛ yen nɔ par exemple commune min kun bɛ à terre n bɛ se k'a fɔ qui était à terre a kun binnen don n'a fɔra denmisɛnninw ka kalanko min ye kan ka kɛ an ka priorité absolue ani kɛnɛya n'a fɔra commune min école tila bɛɛ binnen don école karamɔgɔw yɛrɛ tɛ yen nɔ donc kɛnɛyako fana la ASESCOM bɛɛ datugunen don il y avait absolument rien donc le défi est très immense aujourd'hui ninnu baara ninnu bɛɛ kelen kɔfɛ an bɛ k'an activer tuguni k'a lajɛ secteur minnu na ye qui souffre secteur minnu na ni difficulté ba bɛ yen nɔ par exemple bi Falaye aw yɛrɛ y'a ye Falaye aéroport bɛ yen nɔ mais sans sababu la an ma se ka jigin Falaye aéroport la fo ka taa an ye piste wɛrɛ de emprunter pour que délégation ka jigin de là on a traversé le fleuve Falémé donc parce que Falaye bɛ Falémé de kɔfɛ une population de 25 000 habitants donc maintenant n'o fana yanni bɛ se Falaye yɛrɛ dugu kɔnɔ il y a une côte longue de 5 km et Falaye sira nin c'est la deuxième route nationale du Mali an yɛrɛ bɛ ka à présentement nous sommes en train de nous organiser an bɛna dɛmɛbagaw ɲini walasa côte in fɛnɛ an ka se ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ka se ka gɛlɛya min b'a la kosɛbɛ parce que hali même la semaine dernière mobile dɔw bɔra ka bin côté in na a ka jugu kojugu donc an bɛ k'an organiser walasa o baaraw ka se ka kɛ présentement même on a dépêché un bulldozer d'abord yanni tilema bɛ bɔ parce que ni tilema bɔra an bɛ fɛ ka équipe complète de ɲini ka n'a ka côté ni ka a ta ye kosɛbɛ donc en même temps ni an ye mɔgɔ sɛbɛlamaw sɔrɔ minnu bɛ sira baara ɲɛdɔn donc en même temps an b'a essayer ka béton ni fɛnw k'a la en même temps mais présentement pour que samiya fɛnɛ ka latɛmɛ ko ɲuman na parce que baloko gɛlɛya an bɛ ba kɔfɛ de donc présentement an kɛlen ka bulldozer dɔ ɲini donc o bɛ présentement o yɛrɛ tilala baara la kunun Faliya donc côté fana gabakurun belebelew ni fɛn minnu b'a a côté la donc a y'o gabakuru belebelew bɛɛ dégager ka bɔ yen nɔ donc effectivement a y'o gabakuru belebelew bɛɛ dégager ka bɔ yen nɔ en même temps ka kɔti ka a yɔrɔ dɔw dame donc maintenant mais an ye baara ɲɔngiri kunun puisque sira yɔrɔ minnu ka gɛlɛn olu bɛɛ alhamdulilayi olu nɔgɔyara donc maintenant an bɛna baara ɲɔngiri donc ni Ala ye tilema bɔ donc ni tilema bɔra fɛnɛ an bɛna a daminɛ kura ye avec des moyens aussi conséquents walasa ka se ka kɔti ko gɛlɛya fɛnɛ bɔ an kan donc gɛlɛya bɛ yen nɔ an kɔni bɛ yen nɔ c'est an ka dugu de don donc gɛlɛya bɛ yen nɔ n'a a kan ka ni a kan ka ɲɛsin a ma fɛn bɛ yen nɔ an bɛ ka c'est pourquoi on a initié de faire une tournée dans la commune donc gɛlɛya fɛn bɛ yen k'a recenser an bɛ a baara bɛɛ kɛ dɔɔni fo ka se ka fo population ka se ka fɔ vraiment Faliya ko vraiment alhamdulilayi aujourd'hui voilà ɲininkali kelen bɛ yen yanni an ka kuma kuncɛ kuma di ma ko est ce que festival bɛ kɛ ɲinan wa bon festival bɛ kɛ ɲinan parce que i m'a ye festival an tun an ka deuxième édition kɛ a tɔgɔ non a deuxième édition an yɛrɛ kun y'a date fixé c'était prévu du 19 au 21 mai parce que i b'a dɔn an ka président de la République yɛrɛ ye ɲinan san kɛrɛnkɛrɛn comme l'année de la culture donc o hukumu kɔnɔna la comme an ye première édition kɛ 2024 deuxième édition an kun kɛlen k'o fana date fixé k'o bɛn le 19 au 21 mai ma mais malheureusement a bɛnna ni an ka a tɔgɔ an ka mouvement ye kosɛbɛ donc parce que an bɔra tournée la le 12 mai le 17 mai on devrait se rendre en Guinée pour un atelier qui concerne les trois pays, le Sénégal, le Mali et la Guinée. Donc, on requiert sababu ye a ko bɔra ma mais n'Ala sɔnna ma an bɛ ka jateminɛ ni dɔɔni bɔra ji la dɔrɔn an bɛna a date bɔ donc an bɛna u bɛɛ invité an bɛna taa festival ba kɛ Faliya n'Ala sɔnna. Ayiwa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ? Bon kuma min bɛ ne fɛ dɔrɔn ne bɛ min fɔ ne bɛ o kɛrɛnkɛrɛn n balima Faliyakaw la donc toujours parce que i b'a dɔn an nana ɲɛmɔgɔ Ala y'a kalifa ne la ne nana gɛlɛya kɔnɔ. Donc n'i y'a ta k'a lajɛ ni n'an y'a référé gouvernement ka conseil des ministres kɔntarandi la vraiment an ka politique mɔgɔw kɛra sababu ye ka tissu social fragiliser à travers leur comportement parce que au même moment n'i y'a ta k'a lajɛ Faliya bi nin gɛlɛya bɛɛ de bɛ yen nɔ une commune comme c'est comme si tout est à refaire à Faliya. Donc au même moment les gens sont divisés les uns contre les autres au profit des intérêts partisans.
donc il faut que an ka interpartisan ninnu to yen nɔ an ka ɲɛsin an ka dugu ma bɛn ni kɛlɛya n'o o nana i b'a ye développement bɛ na bɛn ni kɛlɛya tɛ dugu o dugu la hali ni mɔgɔw bɛ yen nɔ ni jamanajɔ ka d'u ye i tɛ se ka foyi kɛ ni mɔgɔw bɛnnen tɛ mais n'an donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i b'a ye an bɛ défi bɛɛ relever i b'a ye an hakilina la an bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ k'an ka dugu yiriwa i b'a ye ani komi kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ donc mɔgɔ kelen tɛ se ka ko la quoi wa an bɛ fɛn fɛn fana la tɔgɔ ɲini tɛ parce que nous sommes obligés k'an ka jamana jɔ donc an b'a ɲini fala ka cɛ ni muso fɛ denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba fɛ an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa k'an ka fala la taa ɲɛ inshallah. Ayiwa Alhaji Keyita an b'i fo i nali la sɔgɔmada in na an ka kɛnɛ kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye faleya baara min bɛ ka kɛ équipe fɛ n'o équipe n'o ɲɛmaaya bɛ e yɛrɛ bolo secrétaire général an b'a fana fo n'o ye Samali ye ale n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen an b'u fo mairie kɔnɔna na ye ka Mo le sauveur k'ale fana fo ale ni Sidiya n'a ka cɛdenw Haruna Malikite an b'u bɛɛ lajɛlen fo acteur engagé hukumu kɔnɔna na maa fana tun bɛ faleya fana k'u bɛɛ fo an bɛ Funɛ Almadan ka taa se Aladu Kulubali ma ani Sango Docteur Kulubali n'a ka maaw Docteur Keyita ni Docteur Kante dans Zerbo an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se faleya yɛrɛ préfet Keyeba préfet ani sous préfet faleya k'u bɛɛ lajɛlen fo dugutigilakaw an tɛ ɲinɛ u kɔ morilakaw an b'u fana fo k'u waleɲumandɔn donsow ni musow ni denmisɛnninw ko bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan bi sɔgɔmada in na matron ko n b'a fo ko f'a ka biɲɛ don na n ko biɲɛ ti don an bɛ sɔgɔmada in na ta bila Falaye Keyita tun bɛ yan Keba Jalo ani ne yɛrɛ a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 débat ale kɛnɛ kan. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45